Yaya jara, Gausu jara, Musa jara, bada tonton aluso amba fo ka madame Sika tuso fo, professeur Alioune Diallo ka ale fana fo ka wala ɲuman ya mi Ousmane Sie, Bayba amba fo mairie du district kɔnɔna ni sori kɛmɛso, Mamadou Baba Dugure Nuru tɔgɔ fila Kayikaw fe, Baba Numanzana be ka sultu sul Suleiman Yatasai ko aka cɛkɔrɔba ko ala y'a ka kalifa minɛ ala u ka dugu la an bɛ dugawu kɛ sa Suleiman Yatasai ye ko ala ka cɛkɔrɔba dayɔrɔ sumaya si jani labanko ɲuman ala k'o da an bɛɛ lajɛlen ma ala k'an mɛn ka saraka bɔ a ye Masire Yatasai k'ale fo k'a wale ɲɔgɔn dɔn Iliyasu Guro Jawara Sotaraka kɔnɔna na Falen Kulubali Tɛnɛ Musa Bagayogo Cɔrnɔ Umar Asi Jalo le jeune Siriman Bacili min ye Jaba ye k'ale fo monsieur le ministre Dawudu k'an ka foli bɛ sa a ma Falaye CNT kɔnɔna bi courant ministre tun bɛ yen a kun taakun kun ye min ye i b'a dɔn ni CNT tɛ baara la gouvernement ale bɛ CNT jɔyɔrɔ baara kɛ ni sɛbɛn dɔ u b'a fɔ ma ko ordonnance ni CNT nana baara daminɛ o ordonnance a bɛ fɔ de ko ka o ratifier k'o yɛlɛma k'o kɛ sariya ye o sariya tun bɛ tali kɛ mun na jɛkulu min bɛ yen n'o o ye association internationale pour le développement ye olu de nalen don ni courant dɔ ye courant min bɛ se k'a to bi Mali kɔnɔna na maa caman i bɛ se k'o ta k'a sɔrɔ énergie tɛ n'o ye panneau solaire ye u y'a jira k'a fɔ fana ko waleya in CNT maaw u jɛra ni sɛbɛn in ye maa min y'i bolo kɔrɔta a ye sa o ye maa 130 ye maa si ma sɔn ka taa a juguya la maa kelen o y'a yɛrɛ minɛ o ma sɔn ka kalata in kɛ nka ko in senfɛ ɲininkali caman de kɛra ministre la ka kɛ ni courant ko ye a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye tile fila in na mun kɛlen don ka courant ko bali ministre ko k'an ka taji a bɛna ka bɔ kɔ kan de min ye kilomɛtiri 2000 o de bɛ an ni Niger cɛ an bɛ taji ta ye de ka na ko wa k'a bɛ fɛn dɔw fɔ CNT maaw ye ko an dafɛ jamana dɔw fana olu fana tɛ sɔn ka na an ka fɛnw ye wa Mali ye yɔrɔ o yɔrɔ sugandi ko a bɛ taa taji ta ye olu ka pɔriw kɛra cogo min an bɛɛ lajɛlen y'o ye Laginɛ ta jenina Togo ta jenina a tɔ na kɛ sa jagoya la f'an ka taa ta yɔrɔ mun olu fana tɛ k'a nɔgɔya an bolo ministre ko k'an ka citerne 200 ko o de bɛ sira la ka nalen ko nka ko bamanciwale kɛbaaw ye garan de da u ɲɛ ka pɔn dɔw kari sisan Mali Burkina Niger u sɔrɔdasiw de wulilen filɛ k'u jɔ nin ye ka taa sira dɔ de dilan a bɛ fɔ o ma ko pɔn dɔ yaasa taji ninnu ka tɛmɛ o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen fana u bɛna na min kɛ Niger ka litiri 150 nali la a y'o fana ɲɛfɔ ko fɛɛrɛ bɛ se ka fɔ CNT maaw ye a ko k'an ka courant fanba a dulonnen don groupe de la ko fo de ka falen n'o tɛ ko lafiya fosi tɛ an ye olu kɔni bɛ baara la yaasa ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min a y'a fɔ fana ko n'Ala sɔnna a ma ko mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ bololabaara misɛnnin ninnu kɛ k'olu bɔtɔ don énergie ka courant kan pewu u natɔ don ni kiti dɔw ye k'o di olu ma o bɛ kɛ olu ka courant ye bon anw t'a la parce que o ko a girimanba k'o ye tailleur min ni machine 3 b'i bolo a tɔ ye ɲɔsusulaw kundilanna ninnu minnu bɛ réparateur ni fɛnw ani mécanicien ani nɛgɛ soudelilikɛla ninnu mais u k'u kɔlɔsi dɛ soudelilikɛla ninnu fɛ machine dɔ bɛ yen a b'an ka compteur sauter a dɛ n'u taara petipetinin dɔ d'a ma a ti ɲɛ dɛ u ye ministre ɲininka fana ko kun jumɛn de la courant bɛ tigɛ dɔgɔtɔrɔsow la a k'u ma olu ka wulikajɔ fɔlɔ yɛrɛ ka ɲɛsin ko ma n'u ye mɔgɔ bila ligne prioritaire kan k'o kɛra dɔgɔtɔrɔso bɛɛ lajɛlen ko yan'o cɛ fana k'u ye taji ta k'a di dɔgɔtɔrɔso bɛɛ lajɛlen ma Falaye mun de kɛra ko Gabriel Touré min bilara ligne prioritaire kan ko mɔgɔ taar'u branché o ligne kan particulier o kɔfɛ maa dɔw bɛ yen i b'a dɔn ko maa dɔw bɛ yen a ka di olu ye a ka fɔ ko olu ye faamalamɔgɔw ye yɛrɛ yira ka d'u ye tuma o tuma u b'u yɛrɛ sanga faamaw ma k'olu caman de taar'u dulon ligne ninnu kan hôpital Luxembourg bɛ ten Gabriel Touré bɛ ten ko o ko bɛ se ka ɲɛ cogo di bon u ye wulikajɔ de kana kɛ o la sisan ka se k'o dɔn an bɛ to ka min fɔ yan n'an bɛ si dibi la kuma la n ko fɛn tɛ kɛ ministre ko k'o bɛɛ ɲɛ dɔnnen don ko nka ko kuma baladen bɛ tɛ fɔ ɲɔgɔn fɛ on s'en compris min bɛ ka kɛ an y'a faamu sisan o an kɔni t'an da de dɛ n'a kɛra an na don o don an m'an ta fɔ dɛ dajeli kɔni o tɛ ɲɛ u y'a ɲininka fana ko bi minan minnu bɛ an bolo n'o ye
baraju ye n'o ye kuran sɔrɔ cogoya wɛrɛw ye k'olu ko bɛ cogo di a ko k'u ye papiye caman signé u ni irisilakaw fɛ yen ko nin kalo kɔnɔna na baaraba dɔ bɛ daminɛ ja panneau solaire kelen bɛ yen bi n'o bɛ ka marché an ka jamana kɔnɔ o bɛ kita de k'o fana on zone pas Bamako hein ko b'o tigiw bolo yen a ko fana ko yɔrɔ caman bɛ yen olu bɛ kuran di mais o kuran jɔlen don nin waati u ka kuran di jɔlen don nin waati in na k'a sababuya kɛ mun ye taji ntanya ko n'an ma bɔ taji kan an bɛ sɛgɛn wa nin fana jɔn ko ala a ko énergie minɛnw caman fana kɔrɔlen don minɛn kɔrɔlen ninnu olu baaraw o gɛlɛyaw o b'a to min ye kuran tali yɛrɛ ka na a fanga o dɔgɔyara wa Mali ka kuran caman bɛ sɔrɔ cogo min na fana ko a bɛ burun k'a sɔrɔ a ma se an ma ko fo o bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ o énergie ko hukumu kɔnɔna na polisi direction soba taa minɛ n'a ye énergie kɔfuru min bɛ polisi direction ba la o fana o ye yen minɛ wuli ka jɔ kɛra ka se ka tasuma in faga Bamako mairie délégation spéciale min bɛ yen k'a ye tile 100 sɔrɔ sibiri nata baara min sera ka kɛ tile 100 in kɔnɔna na sa Bala Tarawele n'a ka maaw u na se kunnafonidilaw ma k'olu ɲɛfɔ olu ye an bɛ yan min ye mairie du district baarakɛlaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo Ali Tarawele Washington kaw fɛ yen Dirisa Kulubali Fatumata Ba Mohamed Lamine Kokaina Las Vegas min ye Namori n'a ka cɛdenw ye ka Adama Traoré hôtel résidence ale kɔnɔna na k'ale fana n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na kunnafonidilaw k'u bɛ kalan na kunnafonidila 50 ni juguya wale ni bamaja wale kɛbaw olu ka kibaruyaw bɛ se ka di cogo di ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ ka kunnafoniw kɛcogo ɲuman ye ka kunnafonidilaw yɛrɛ ladɔnniya a kow kan kuma min kan ka fɔ min kan ka kɛ cogo min na k'o baaraw olu bɛ sen na kunnafonidila 50 minisiri min bɛ diinɛ ni batoko kunna sa ale de kɔni kɛlen don ka kɛnɛ in sigi ani PNUD maaw Malik Berté k'an b'a fo min ye Bayi Jakite Jango Bagayogo Dawuda Magasa Gabriel Jara Abel Traoré Ari Traoré Koniba ka taa se min ye Salifu Konare ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Jisumalenkaw fɛ yen Buna ni Bakɔrɛ k'olu fana fo Agibu Konanji Sewukaw fɛ yen Faleri Boli k'ale fana fo ka Aida Kante fo min ye Honorable Amadou Kulubali ye k'an ka foli bɛ s'a ma sisan Gawokaw fɛ yen ko bagan suɲɛ de bɛ yen u ɲɛ tana kɛlen don mɔgɔw ka bagan ye wa denmisɛnnin nson olu de faralen ɲɔgɔn kan réseau sigi ko a dɔw gɛnna o don ko sufɛ u bolila ka moto kelen to saga 2 ale ni muru k'u ni de b'a kan ko fo Gawo boucherw ka bagan marayɔrɔ ko fo k'olu so ci a bɔra maaw la a kɛra bagan ye Kajolokaw olu bɛ labɛn na yaasa pomme de terre tɔnɔbɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min a sɛnɛ cogo n'a lamara cogo a n'a feere cogo o baaraw bɛ senna olu fɛ tile 5 o kɔnɔna na Kitakaw ko jiko gɛlɛya bɛ olu la min ye ji kɔni ye u ka pɔmpu k'olu u taa mɔgɔw fɛ forage la kuma tɛ kin min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Musabugu olu kɔni bilama k'olu kɔni bɛ yaluyɔli de la n'i ye katakataninw ye ani 20 litres bidɔnw sa b'olu de ta ka yaala yaala Bankasikaw an y'olu ka murutiko kuma fɔ olu bannen don petu ko maa tɛ tɛmɛ siraba in fɛ n'o o ye route nationale 15 ye ko sabula bamancɛ wale ni juguya wale ka bɔ ko fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ olu la u kɔni y'a jira ka bɔ k'u tɛ wuli ka bɔ yen fiyewu ko fo kan ka sigi vérificateur général ale ka bureau la bi min ye Mohamed Daw ye ale ye kalikasiɲɛ kɛ Mohamed Daw ale min yɛrɛ ye spécialiste ye marché public ko kunna ale ye kalikasiɲɛ kɛ bi cour suprême na yaasa ka taa ka vérificateur ya baaraw kɛ kiiri bon ko mɔgɔw kɔni olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan sa min ye Musa Jara ye ale ni a tɔw olu bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ kɛnɛ kan kiiri ale tɔgɔ la an ka monsieur MC an b'a fo ka Buguri n'a terikɛ na gɛrɛnadenw bɛɛ lajɛlen fo Abeta Seydou Mamadou Dipafane Cheikh Kante Maraka délégué Bouakar Monzon Traoré Sala Babi Yeli Sissoko min ye Modibo Tunkara ye Burama Sissoko Burama Sire Kulubali min ye Clédou Ferme Tiani an b'a fo ale an ka invité ye sini brève kɛnɛ kan falaw forow kungow maaninfinw baganw gɛlɛya b'a fɛn fɛn la ale ye Clédou Ferme directeur ye an b'ale wele Chine an b'a fo Sewukaw fɛ yen Usman Ba k'an ka foli bɛ se Basuruba la k'a bɛɛ lajɛlen ma Chine ale sababuya la Menagakaw fɛ yen musow ka nakɔ sɛnɛyɔrɔ min bɛ yen ko lahaw tasuma dɔ wulila yen bi tasuma in kɔni ko a ye nakɔ fɛn bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na ka taa k'a bɛɛ jeni k'a ban tayi
ma si t'a dɔn waleya in a kɛra kun min na ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na min ye sinɛki ye ale ka kɔngɛrɛ 14 na o baaraw banna pewu san 5 kura Musafa Jite ale taara ka kɛ sinɛki ɲɛmaa ye n'o ye école karamɔgɔw ka lafasajɛkulu ye INTM ale ka conseil national o ta ko 19 na o baaraw daminɛna bi n'Ala sɔnna ma INTM ka kɔngɛrɛ 14 na o baaraw bɛ kɛ sini Bamako CICB la conseil kɔni y'a yira k'a fɔ k'u jigi bɛ katile kan baara minnu kɛra ka ɲɛ baara minnu ma se ka kɛ ka ɲɛ katile y'i da don a bɛɛ lajɛlen na k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 10 waati min ye u ka kɔngɛrɛ 14 ye INTM o bɛ sigi tile 2 baara don a bɛ kɛ nin kalo in tile 26 a n'a 27 CICB kɔnɔna na contrôle physique Tɔnbɔkutukaw fɛ yen maaw banna han on ont refusé ko contrôle physique kɛlaw talen don u sigi fala ye Tɔnbɔkutu dugu kɔnɔ ko gundamukaw kana direkaw kana u ko ayi dɛ n'aw nana anw contrôler a ye taa an sɔrɔ an sigiyɔrɔ la gurumalarusukaw k'u tɛ u tɛ na dire min yɛrɛ ka gunda min yɛrɛ ka surun Tɔnbɔkutu la o mɔgɔw ma sɔn tɔw fana ko f'u ka t'olu fɛ yen de Alu Badara nana k'a se an b'a fɔ ka Dramane Jara fo Alu Nanpe Cheikh Mohamed Sherif Kone Jacqueline Konare min ye Dumbuya tɔgɔ filaw ye k'olu bɛɛ lajɛlen fo Burɛm fana ko jiko gɛlɛya bɛ Burɛmkaw fana na olu fana ye wulikajɔ ka kɛ ka se ka kɛ farikolo ɲɛnajɛ comité olympique yi wulikalen don a nɔfɛ n'Ala sɔnna ma min ye sibiri nata ye an bɛ Sidi bisimila yan n'o ye Sidi Jalo ye a kana ɲɛfɔli kɛ an ye waliya min bɛ sen na a ka se ka faamu yaasa bɛɛ lajɛlen k'i ta ni bila dɔn ko n'Ala ma farati min ye Marocaw ka Coupe d'Afrique ye 2025 k'a tɛna na kɛ dɛ sabula ko ani FIFA ka Coupe du Monde club date bɛ bɛn ɲɔgɔn ma CAF kɔni bɛ wulikajɔ la ani Marocaw ko denw bɛ se ka falen cogo min na ko ka na n'a ye janvier kɔnɔna na tanti Mariam Samake an b'a fɔ ka tonton Ci Jakite fo min ye commissaire Kamate k'ale fo Mokhtar Dunɲɔ Bakari Kante Peru Bagineda Maberte Master Sumi Doni Brasco min ye Baba Mayiga ye Prince Bubula Mas Jangine k'olu bɛɛ lajɛlen fo ka Beydi tɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'olu bɛɛ lajɛlen fo Amdalayi Ta ale ni Sɛbɛninkɔrɔ Ta Isa Amdalayi k'ale fana fo ka Mula Idris fo MPJ Jarani She Renouveau FM kɔnɔna na sa an bɛ Isa Kaba fo Fanta Tomota Amadu Lasana Konare Yusu Karabati ka taa se Modibo Sanɔgɔ ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo école Kalajata maaw k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn min ye Dr Salim ko a Kante Aba Titanic kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ a kɔ Pressing Dag maaw k'olu fana fo min ye Jɛka Optique ye k'u bɛɛ lajɛlen fo Amdalayi Ase la Malifura Omo Kasum n'a ka maaw honorable Kuse Tera k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Lasana Sama Transfert Sama Monnaie k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka Malik Bazoum fo su in na ko Mohamed Bazoum ko k'u ka na n'a ka lettre de démission k'a b'a signé yaasa a ka se ka liberté sini samedi n'Ala sɔnna a ma min ye livre in ye a denwuli o bɛ kɛ maison de la presse kɔnɔna na livre in yɛrɛ kɔni sɔngɔ o a fɛnw a bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na o fɛn fɛn b'a a ko kan sa ko o bɛɛ lajɛlen o na fɔ mɔgɔw ɲɛna sibiri kɔni ma sɔngɔ k'a kan fɔlɔ min ye premier ministre ye ale ka livre ye nin ye sibiri don n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 10 waati an na ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min na su in na u b'a fɔ bamanankan na fala ye ko n'i taara kuma san Segu k'i bɛ se ka taa feere n'i ye Burama Sumano ye fala ye o ye ne yɛrɛ ka ndalenkura a y'o sɛbɛn k'o bila ye n'i ye Burama Sumano ye i bɛ kuma san fɛ yaasa i ka s'a fɔcogo ɲuman na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Segu dɔgɔkun tɛmɛnen fala ye aw tun tɛ a y'an tanu dɛ a y'an tanu an ka baara kɛcogo ɲuman na ne yɛrɛ b'a seereya nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye ne ni Burama Sumano ka sigi ka émission kɛ mais a bɛ san 10 san 5 bɔ don o don a bɛ n wele a bɛ fɔ ɲɛna n dɔgɔ i bɛ sira min ka continuer su in na an y'i wele comité pilotage o ka yamaruya kɔnɔna na yaasa an ka se ka baro min ye Jalo ko kan Isumano k'i fo o diyara n ye k'i baarakɛɲɔgɔnw fo o diyara n ye n yɛrɛ bɛ dankun na a kelen tɛ ani mɔgɔ don o ye tiɲɛ ye ka lamɛnnikɛla bɛɛ fo bɛɛ lajɛlen tulo b'i la Burama Sumano mana fɛn fɛn fɔ Bamakɔ yan n b'a fɔ ni tasibila ni hakililajigi ka taa Ɲare ni Suraka de ma
bari n b'olu ka laada de kunna ɲina o san 19 ye kuma dɔn ni kuma se ni kuma kanu Kasimo ma deli ka Burama Sumano bila ka kuma dugumɛnɛ tɛ kini kɛ miɲɛ kama a b'a kɛ tɔgɔ de kama ne bɛ n kɔrɔkɛ ka ci la o Dirisa Sumano tigi bɛ ne ka kuma la o ne ka kuma tigi Ala sago i sago i Tarawele sago sigi Ala ye Burama Sumano an y'i wele su in na sabula baara dɔ bɛ yen kosɛbɛ ɲɛmaaw y'i wele ka bonya da i kan k'i sen don a baara la n'o o ye maliyɛnw ka sigikafɔ ye sigikafɔ in jɛkulu maa 140 e b'a ko kɔnɔna na kosɛbɛ maa caman bɛ yen o ko kabini furancɛla fanga in nana ko jɛrɛ caman kɛra halisa mɔgɔw bɛ ɲininkali la ko kun jumɛn na nin jɛrɛ in kɛra ayiwa maninka ko nama ye dɔ dun kolo min na dosokɔrɔ ka dɔ dun a la siyɛni ka tata ka dɔgɔ o kolo la bi ma jɛrɛ bila diɲɛ na diɲɛ de ni jɛrɛ dannen don caman kɛra o kɔrɔ tɛ k'a fɔ hali ni mun bɛna kɛ k'o bɛ kɛ sigi ka kuma dan ye n'i ko ni mɔgɔ ka sigi i ko ni jamana ka sigi a tɛ taa min kɔ o ye kuma in de ye foyi tɛ dilan ni kuma tɛ foyi Kasim diinɛ sira fɛ diinɛtigiw yɛrɛ y'a fɔ an ye Ala mun y'an da n'a b'an faga ka tila ka na kunu lakunuli kɔfɛ n ko kuma in de bɛ yen tuguni kiyama yɛrɛ ye kuma de ye o kuma de kɔfɛ a tɔ bɛ ɲɛdɔn an bɛ sigi mun na jamana in ni kuma de sigira n kan tɛ bi ma kabi lawale kabi kɔrɔlen i ye fan o fan lajɛ i ye jamana lajɛ an fɛ yen o kɛra Wagadu ye o kɛra Kukiya ye o kɛra Masina ye o kɛra Kɛnɛdugu ye o kɛra Soso ye o kɛra Manden ye kuma de kɛra o kuma in de kɛra o o kama n'i ye an ka mara lajɛ bulon tɛ yɔrɔ min tantan tɛ yen wasi bɛ yen gɛlɛ bɛ yen toguna bɛ yen kumakɛyɔrɔw de don ɲɔgɔn faamuyayɔrɔ de don a caman kɛra ne t'a fɔ n ko u ma ɲa wali k'a fɔ mun bɛ ka kɛ o de ɲɛna ni tɔw ye wali u bɛna ɲɛ ni tɔw ye nka minnu kɛra i b'a sɔrɔ dɔ kɛra la olu ɲɛna majɛw y'a jɛ o u bɛ kɛ ka ɲɔgɔn dafa de ka na o tuma sigi in a laɲini ye fɔlɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana mun kurukanfuga mais est ce que jɛngɛden sigi ma kɔrɔ kurukanfuga sigi ya tariku la wa tariku sahalen bɛɛ kan k'o dɔn bida ye bɛnkan kɛ maraka kabila 99 n'a sigira de ka kuma bɛnkanw kɛra sigi kɛkan ni sigi kɛkun ani sigi kɛcogo bɛnkɛyɔrɔ de kan masaya nacogo tanamako ani ko kɔnɛ ani ko bɛnta bɛn kɛra nin de kan sigi kɛra nin de kan o ka kɔrɔ Wagadu ye o ka kɔrɔ Manden ye o ka kɔrɔ Sade kurukanfuga ye kurukanfuga don jɛra juma la ne t'a la musa ka kɔrɔ a ye o Manden bɛnkanw kɛra k'a sɔrɔ kurukanfuga bɛnkan tɛ o kosɛbɛ i m'a ye u b'a fɔ o dɔ ma ko la charte des chasseurs a ye jɔn kun tɛ donso ye togodaw kɔni tigiw y'u ye Manden kun ye ton ta jɔn 16 ton ta jɔn bɛɛ kɔrɔ ko donso ton ye kala bɛ bila mun kɔnɔ n'u b'a fɔ ko karikwa cɛ o cɛ b'o ta o bɛɛ ye ton ta jɔn ye bon olu cɛw de ni jata ye bɛnkan kɛ o bɛnkan n'o kalikan siɲɛ o kɛra min binibini kɔlɔn n'i bɛ bɔ Kela ka don n'i bɛ bɔ Kaba ka don Kela a filɛ i numan fɛ nin o bɛnkan ka kɔrɔ kurukanfuga bɛnkan ye bɛn kɛra min kan kɛlɛ bannen kɔ ko k'o de waleya o de waleya nana kɛ kurukanfuga bɛnkan ye donc bɛnkanw ye Mali cogoya ye Mali danbe don Mali ye sigi ka kuma jamana ye n'a ma fɔ Mali ye yafa jamana ye n ko yafa bɛ kɛ kuma de kɔ yafa in bɛ kɛ kuma de kɔ o tuma an bɛ profiter yan nɔ k'an ka Ala ya jamana kalifa min na bi n'o ye colonel Asimi Goyita ye an b'a fo ni kɛnɛ kan bari sabula a ko bɛnkan mun tun bɛ Algérie lajɛ kɔnɔ o bɛnkan in Mali t'a la accord d'Alger an bɔr'o la ka d'a kan a tɛ foyi se jamana ma ni tiɲɛni tɛ peut-être dɔ b'a fɔ yan nin tɛ Burama Sumano ka domaine ye
a ka domaine de prédilection tɛ yan ye i y'a faamu ne t'a ale o tigi jalaki nka fo i k'a dɔn fɔlɔ jeliya kɔfɛ buramuso ne ye maliden de ye quoi o accord ni bɔ kɛra o kɔnɔ n'i ko nin fɛn man ɲi o fɛn jugu n'i ma se ka dɔwɛrɛ bila a nɔrɔ de ka jugu f'i ka na nin fɛn wɛrɛ ye i bɛna nin dɔwɛrɛ de ye o tuma munna a man ɲi an t'an ka jamana kunkanko kuma ta ka taa di jamana wɛrɛ ma an t'an ka jamana jɔkan kalifa mɔgɔ wɛrɛ la an t'an ka jamana seere gunuma seereya di mɔgɔ wɛrɛ ma nin yɔrɔ la nin fɔyɔrɔ la ni ci bilala ne ma ne y'u jaabi de u kɛlen k'i wele wa awɔ ne welelen ne ko maliko kuma la a kɔni ne ɲininka ne b'a la de munna kurukanfuga bɛnkan jata y'a fɔ de ko mɔgɔ si kana nabaga la kasi ko nka an kana an ka du sɛbɛ ko to nabagaw bolo a bɛ kurukanfuga bɛnkan na peut-être kurukanfuga bɛnkan bɛɛ ma sɛbɛn a bɛɛ ma sɛbɛn ko mɔgɔ kana nabaga la kasi ko nka i kana i ka du sɛbɛ ko to nabaga bolo ale bɛ taa fana o nabaga o t'e dɔn o mɔgɔ t'e la o nana a mɔgɔ de ko a bɛ taa n'a fɔra i ka du sɛbɛ ko i ka du i ka dugu de ko i ka jamana de ko don i faso de ko don ni dunan nana i fɛ yen bisimila d'a ma dumuni d'a ma siyɔrɔ d'a ma nka i ka du sigi kan aw ka badenya dilan kan aw ka sɔrɔ kɛ cogo aw ka sababu n'aw ka gundo n'i y'o di nabaga ma don dɔ a b'i ka du ci ka taa donc ni bi o mun fɔra 1236 bi n'an ka masakɛw ko k'u ka dunanw bɔ a la ko dugudenw k'a kɛ duguden jumɛn b'i ban o ma ne kɔni ma se ka ban. bɛɛ lajɛlen kan ka sɔn nka danfara jumɛn b'aw ka nin sigikafɔ in cɛ ani an ye minnu kɛ ka tɛmɛ hali n'o y'a sɔrɔ e yɛrɛ sema ye tɔw la fana. a diyara n ye non seulement semaya la salifu kasi bɛɛ n'i cogoya don ne je suis pas trop dans les comparaisons n bɛ min dɔn n donna nin de kɔni kɔnɔ n bɛ min dɔn nin cogoya la a fɔra ko ka kuma di bɛɛ ma n m'a fɔ tɔw la a ma fɔ ten dɛ a fɔra ko ka taa bɛɛ ka tiɲɛ ɲini i fan fɛ n m'a fɔ se u tɛ se ka kɛ kelen ye parce que mɔgɔw ka lako tɛ kelen mɔgɔw tɔɔrɔ ko tɛ kelen mɔgɔw kɛlɛkɛ ko tɛ kelen mɔgɔw kungo tɛ kelen. bɛɛ ye fɛn dɔ fɔ mɛ Kucala taara i ko ma ko ta ka don a ta. voilà o y'olu ka problème ye justement o ye Kucala problème ye. fana ko ko ka ba fleuve Sénégal ko k'o lawaleyali baaraw tigiya ani terrain ko. o bɛɛ n'i ka kungo de don mais n'i taara centre ni nord la o sɔrɔla k'a fara ɲɔgɔn kan an minnu bɛ comité de pilotage la an ta ye de k'a fara ɲɔgɔn kan ka taa fɔ ɲɛmɔgɔ ci filɛ nin de bɛ jamana in bɛɛ parce que fɛn min bɛ adamaden tɔɔrɔ n'i ko kɛlɛ ka ban n'i m'o ban i ma kɛlɛ ban o. o tuma aw bɛ ɲɔgɔn ye dɔ kɛ k'a sɔrɔ anw t'o kalama. an b'o la kudayi de o hali bi e ka appel bɛɛ ye ne sɔrɔ yen de président yɛrɛ lui il est là-bas depuis 7 heures. Pinochet ah ouais Pinochet ale bɛ depuis 7 heures. a bɛ se soli ka wuli la dɛ. cɛkɔrɔba min don a kan ka fo an taara n ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ ne ye kalan de k'a kɔrɔ ne kalanna de. i ye fɛn caman faamu. kojugu adamaden yɛrɛ ye mun ye Pinochet il a la patience d'écouter. a bɛ mɔgɔw lamɛn. n'a ye kuma d'i ma a t'a f'i ma ko a ka ɲi i bɛ se ka kuma heure kelen n'a ka di ye a bɛ k'i lamɛn a t'i ka kuma tigɛ a t'i bali ka kuma a t'i sɔsɔ kuma la et puis a b'i lamɛn foyi k'a fɔ ko n tilala. a ka wele cogo min Musalaha kuma den sabanan de don. ok Musalaha sinsin tɛ se ka kɛ Musalaha kɔni kan parce que kuma den fɔlɔ ye tiɲɛ filanan ye nkalon ye sabanan ye Musalaha o tɛ tiɲɛ o tɛ nkalon ye jamana tɛ se ka jɔ n'o ye. ka gɛlɛn. ka gɛlɛn. e k'i ne Musalaha ko dɔ bɛ gɛlɛya o awɔ donc mun tɛ ɲɛ tiɲɛ mun kɔ o bɛ fɔ mais a bɛɛ bɛ fɔ ni bonya ye a bɛɛ bɛ fɔ ni karama ye a bɛɛ bɛ fɔ ni basigi ye wa a fɔra ko ka dialogue in dayɛlɛ maliden bɛɛ ye diinɛ tɛ siya tɛ kan tɛ dugu tɛ. ayiwa mais Burama. naamu. o yɔrɔ la. dialogue yɛrɛ dayɛlɛ wagati surunyalen tuma min na. an y'a ye parti politiques dulonna yalama aw kun taar'u nɔfɛ de wa ou bien aw ma t'u nɔfɛ wa ou bien a ko kɛra cogo di parce que olu fana n'aw ko ko bɛɛ welela n'olu ma ye a kɛnɛ kan a kuma ka ca dɛ. ayiwa nin yɔrɔ in a kuma ka di ne ye n bɛ profiter en tout cas Amadou Koita tun bɛ mouvement mun kɔnɔ n'olu tun bɔra k'u ka déclaration kɛ ne bɛ profiter k'olu fo yan parce que u ko k'u tɛna dialogue la Kasim ne de ye téléphone ta ni comité de pilotage président ka yamaruya ye a ko a ye taa bɛɛ nɔfɛ ninnu minnu k'u tɛna
a bɛ dilan cogo di ne ko a ma n ko président aw ta ye administration ko de et puis u ni faamaw cɛ c'est politique anw t'o ye ne bɛ t'u nɔfɛ wa ni n taara o bɛ na ko bɛ na n ko bɛ na n ye téléphone ta n ye Amadu Koyita wele n bɛ profiter k'a fo yan n ko bon dialogue ko de don komi aw ka ti na ne bɛ fɛ ka aw ye aw ka na dialogue la n bɛ na ni Moktar Kone bɛ na n ka cɛkɔrɔba don ni Bɛni Sherifu bɛ na n ka cɛkɔrɔba don ni Fuseni Fusko bɛ na ni Segu Jabate bɛ na an mɔgɔ 5 bɛ na a ko nin ye miiri ɲuman ye n'aw tun m'an wele o de bɛ bala na nka ni Ala sɔnna n bɛ bɛɛ informer sisan an b'aw bisimila yɔrɔ o ye bonya ye dɛ ko don jumɛn ka d'aw ye ne ko n ko hali sini a ko n b'a fɔ ye sini o la an b'aw reçoit an ye téléphone bila sɔɔni gouvernement ka déclaration kɛra a bɛɛ lajɛlen ti fɛ voilà a ti 20 minutes 30 minutes bɔ a seginna a ma mangun dɛ a seginna ka n wele ne m'a wele ale de ye n wele karisa e tun ye nin fɔ anw yɛrɛ tun ye nin fɔ nka État ye nin de fɔ e ko cogo di n ko État ye État ye anw tɛ État ye gouvernement de y'a ka décision ta nin ko in ce n'est pas politique nin ko in nin ye jamanadenw de kunkan ko ye o ni jamana yɛrɛ bɛ marché ni sira dɔ ye nin n'olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la maintenant a ye nafolo an n'aw ka kuma bon a bɛ taa fɔ est-ce que ko mɔgɔ dɔw ko an k'a fɔ État ka suspension wuli n ko bon hali n'an bɛ t'o fɔ État o b'a sɔrɔ an n'a ye ɲɔgɔn lamɛn de o o b'a sɔrɔ an ye ɲɔgɔn lamɛn de. fɛn dɔ fɔra ɲɔgɔn ye a bɛ sɔrɔ ka t'o lakali. donc bonne volonté tun b'u la a ko ma donc n bɛ segin ka kuma tɔw fɛ n ko baasi t'a la an kɔni labɛnnen don an ka sigi an ka kuma an ka na an ka dialogue kɛ parce que dialogue la n'aw nana n'a tɛ bɛn aw ma de aw ka suspend a b'o fana fɔ o dialogue tɛ élément de langage di ma i bɛ kuma ni min ye o dialogue ko de i ka n'i kɔnɔta fɔ thème tɛ dialogue bolo k'i ka n'o fɔ dialogue de min bɛ e ma n'o bɛ k'e degun e k'o de fɔ donc u ye ɲɔgɔn ye après a ye n wele bonya kɔnɔ a ko jama ma se ka ɲɔgɔn faamu ko parce que u sirannen don puisque a fɔra ko activité politique bɛɛ suspend na mais n'olu yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan tuguni dɔrɔn k'u bɛ na bɔ ko wɛrɛ o fana activité politique wɛrɛ de ye et là j'étais d'accord avec lui parce que sariya bonyala kan ka sariya bonya donc nin yɔrɔ kama ne tɛ se k'a fɔ k'u banna ka na dialogue la moi je peux pas le dire parce que u ye bonne volonté yira anw na u b'an reçoit wa c'est que sur u tun bɛ na u tɛ se voilà donc le fait que u tɛ se ka ban ni nin bɔra a la a tɛ se k'a fɔ ko. mais e yɛrɛ bolo est ce que hali o kɛlen waleyaw la est ce que i y'a ye k'a fɔ k'u ka tɔndenw ma taa wa. bon ne an ka mɔgɔ caman bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ parti caman mɔgɔ bɛ yen mais u ma taa ni parti tɔgɔ ye u taara ni maliyɛnya tɔgɔ ye bon parce que délégués tun bɛ fan bɛɛ donc ne tun tɛ délégué yɔrɔ si mais n ye compte rendu lamɛn n ye rapport caman ye a mɔgɔ caman tun bɛ fan caman bon o ye malidenya yɔrɔ ye o bɛɛ ye hɛrɛ dɔ ye o bɛɛ ye hɛrɛ dɔ ye. ayiwa Burama min ye dialogue ye région yan'olu ta cɛ communes ta kɛra communes kɔfɛ région ni ambassade ta kɛra maliyɛn caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ko transition ko ka dɔ fara a kundama kan o kuma bɛ ka fɔ Asimi ka kɛ candidat ko kuma bɛ ka fɔ fɛn bɛ ka fɔ olu bolo o tun man ka fɔ dialogue in na a kun kan ka kɛ bɛn ni kelenya ni basigi ni lafiya ni maliyɛnw ka yiriwali de kan. bon minnu ye u fɛla fɔ ne bɛ bɛɛ fɛla bonya minnu ko bon dɔw ko k'o kɛ général ye. Bamakɔkaw y'o fɔ. bon o y'olu ka miiri la ne tɛ mɔgɔ min ye colonel ye a sera mɔgɔ k'a fɔ ka kɛ général ye. a bɛ Bamakɔkaw ka sɛbɛn de la. o y'olu ka miiri ye n'o tɛ mɔgɔ minnu colonel ni colonel major lama nana fanga la nin ko in don nin ko in tɛ ala o bɛ kɛnɛ kan o bɛɛ y'o dɔn ka ban o bɛ kɛnɛ kan o peut-être ne ka cela n'engage que moi hein jamana k'a fɔ bi k'e n'u kɛ général est-ce que o ye bonyaba ye tugun parce que o sɔrɔlen don ka ban o c'est des colonel plein colonel major de don donc armée kɔnɔ u ka grade c'est juste une question de temps a bɛ na de d'accord maintenant o y'o ye minnu ko a ka kɛ candidat ye o y'olu ka miiri de ye olu fɛla de ye dialogue voilà bon en tant que membre du comité de pilotage an tɛ mɔgɔ ka i ka hakilina an tɛ jugement porté i kan e bilala de k'e ka kuma o de tun bɛ e kɔnɔ i y'o de fɔ
Bamako bɛ se k'a fɔ peut-être région dɔ b'a fɔ a bɛ mɔgɔw kɔnɔ Mali dan ye Bamako ye effectivement Bamako tɛ problème dɔw kɔnɔ caman b'o kɔnɔ. mais Kidal fana y'a fɔ. Voilà Kidal ta ye jumɛn ye près de 13 ans Kidal tun t'a yɛrɛ dɔn Mali ye mɔgɔ min nana o kɛ Mali ye n'o fana y'a ta fɔ o fana bɛ faamuya n'o ye o ah parce que dugu min y'i ta i tɛ se ka se i tɛ se ka foyi kɛ kɛlɛcɛ min nana o dugu a ka bonya n'aw danbe segin aw ma a bɛ se k'a fɔ nin ka ɲi an kunna mais o y'olu fɛla ye mais dialogue in laɲiniba o ye Maliɲɛnw ka bɛn de ye fɛn fɛn bɛ se k'an bɛn fɔlɔ fɛn fɛn bɛ se ka na ni ɲɔgɔn faamuya ye dialogue in laɲini. mais est-ce que yɛrɛ bolo a bɛ ka baara kɛra cogo min na a bɛ na ni bɛn ye i ka jateminɛw la. ne ka jateminɛ la a bɛ na ni bɛn ye fo ka taa sɔrɔ an bɛna min fara ɲɔgɔn kan di suivi ɲɛnɛman kɛra a la. lawaleyali. min bɛ ka fɔ o ka kɛ mɔgɔw de labɔra u ka kuma o mɔgɔw de nana k'u k'u kɔnɔta n'u ka faamuya yira u k'u ka degun n'u ka nisɔndiya ko fɔ u ka laɲini min u k'o yira yaasa bɛn ni keleya ni sabati kana jamana kɔnɔ n'o kɛra fɛn sɛbɛnnen ten ka t'o mara ten a tɛ na. o tɔrɔna bɛ mɔgɔ caman na dɛ. Voilà. parce que i y'a ye kuma caman hali reportage la ko n'u ma taa bila kɛrɛfɛ hali su in na u ye région dɔw mɔgɔ bɔ télé la olu fana sigira ko k'olu kɔni hakilina don k'a tɔ tora sa ko ɲɛmɔgɔ k'a lawaleya. awɔ non an dalen b'a la o bɛ nin kelen la o bɛ ni kɔni nin bɛ lawaleya. Ayi dɛ. a tɛ bila kɛrɛfɛ. K'a bila kɛrɛfɛ cogo di k'a jeli wele k'an ta don ko la k'i b'o bila kɛrɛfɛ. Ayi dɛ. parce que i yɛrɛ ka kuma tɛ yan. Kasim. aw ye kuma tigiw de ye. min fɔra aw ɲɛna ko ka se k'o lawaleya aw fana n'a minɛ a ma don dɔ la n'a ma lawaleya fana parce que mɔgɔ b'a fɔ ko aw yɛrɛ Burama Sumano tun b'a kɛnɛ. An b'a fɔ de parce que i b'a dɔn ko dɔw kɛra jamana in kɔnɔ souvent n'i da k'i miiri a bɛ i ni tɔɔrɔ dɔɔnin ne hakili b'a la accord de Ouaga sani an ka taa Ouaga Modibo Ɲare Bamako jamanatigi kun Ala ka hinɛ a la ne ko a ma n ko e sigilen don Mali bɛna ci i ka jamanatigiya ye mun dilan i ye nin groupe armé ninnu i bɛ caman dɔw la pour que i t'u wele ka na bulon kɔnɔ an ka kuma an ka bɛn ni keleya kɛ n fa de don nka n y'a ka jeli de ye n y'a ka kuma lasela de ye n tɛ se ka foyi tiɲɛ fɔ a ye n ko bon ni ko kɛra nin ko la k'a ban e ma se ka ko ɲɛɲini a la i ka jamanatigiya ma foyi ɲɛ i ye foyi parce que ni nin tun y'i faw sɔrɔ u b'u da k'a la a don a y'an bila an ye u caman contacté u caman groupe armé u bɛɛ nana Ɲarela bulon kɔnɔ u nana an sigira. n yɛrɛ mɛn ko balimaya b'a dɔw yɛrɛ ni Ɲarelakaw cɛ o. non u denw yɛrɛ u mɔdenw bɛ dɔw. non Ɲare ninnu Lembu ni bɛɛ cɛ ani Surakaso ninnu mɔgɔ min ɲinɛ Surakaso fila in u fanba bɛ u bɔra Algérie ni Maroc de ka na donc u ye Suraka ninnu bɛɛ bisimila Nord fan bɛɛ tun bɛ jigin Surakaso Ɲarela hali ni donna Ɲarela bi Ɲarela côté dɔ a bɛ fɔ a ma de ko Surakala Suraka fɛn o fɛn kun bɛ a bɛɛ bɛ jigin donc a dɔw bɛ yen nɔ u n'u faw nana denmisɛnninya kɔnɔ u faw bɛ jago kɛ u bɛ yɔrɔ dɔn jamanatigiw wele u bɛɛ nana u ye mun fɔ Kasim u ko Mali ka bɛnkan k'an ka sigi bulon kɔnɔ k'an ka kuma k'an bɛ ɲɔgɔn faamu ça c'était entre 10h midi on s'était compris an nisɔndiyara kuma taara fɔ sanfɛ tile fila commission des bons offices aw bɔra a la. bon a kɛra tan de ye. u ye tubabukan don a la k'aw bɔ a la. bon maintenant a ko nalen dimension wɛrɛ la jamanatigi ye ne wele ne ko minnu kun ko k'u bɛ sɔn e k'a dilan olu tun bɛna to e ye danbe de kama ne yɛrɛ ye e don a la danbe de kama nka a minɛlen filɛ ka taa sira min fɛ o dɔnniya tɛ n na dɛ donc o ye jamanatigi effacera tan. ale bɔra a la. ko taara tan o de wolola Burkina la o de wolola Algérie la donc n'o ko kuma cun ne tun bɛ se ka Mali ka danbe ko n'a ka laada ko la o donc bi. o kɛra i yɛrɛ tɛgɛ kɔnɔ. ne de tun y'o kuma lasela ye. moi j'étais. donc aw ma taa Ouaga. ayi dɛ o ma sara aw nɔ i y'a faamu wa mais nin bɛɛ ye jamana la expérience de ye an bɛ bulon kɔnɔ an bɛ ni kɛmɛ ye minnu bɛ kuma sanfɛ an tɛ i tɛ ne da ye nin kumaw la sanfɛ an b'a préféré an ka jamuw f'i ye an ka fɛnw f'i ye mais a kɛmɛ bɛ a bɛ dilan senkɔrɔ a tɛ dilan ko parce que i tɛmɛtɔ don dɛ
i sigilen don a kuma kunna de a bɛ ka f'i ye ka f'i ye i da b'a la e de b'a kuma lase donc i b'a dɔn ce jour là a ka ca ala fɛ ni an kun taara n'o sira ye parce que a mɔgɔ ninnu u bɛ laada dɔn kojugu u bɛ laada dɔn u bɛ laada bonya donc u kun pɛrɛnnen don fana an k'a dilan laada de kɔnɔ mais n'i taara ni ko ye Algérie ka ban o négociation na on peut pas tout avoir mais on a l'essentiel voilà. An b'a fɔ an filɛbagaw n'a lamɛnbagaw ɲɛna n'an ka radio partenaire ko su in na min ye Burama Sumano ye ale de b'an bolo comité pilotage min sigilen don bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn kan an ka jamana kɔnɔna na ale bɛ o kɔnɔna na yaasa ka se ka faamuyali kɛ baara in taabolo kan an y'an da don o de la mɔgɔ ka se ka faamuya nka Burama Sumano gɛlɛyaba jumɛn yera aw ka baara la. Gɛlɛya minnu yera a la d'abord a tɛ kɛ gɛlɛya min bɛ mɔgɔ timinangoya baara la. Parce que i b'a dɔn ni sɔrɔdasi y'i bila baara la o tɛ komi civil y'i bila a la. Kelen tɛ danfara jumɛn b'o cɛ. Babu n k'a b'olu kɔnɔ ko bɛɛ ye sɔrɔdasi de ye. n'u y'i bila baara la olu bɛ baara d'i ma jour temps heure tout olu bɛ mission kɛ cogo min olu b'e bila a la ten ten. Oui c'est des missions commando u b'i bila a la imagine ni an ka nin TDR bɛɛ dilanna en 25 jours c'est-à-dire i bɛ lafiya t'i ye quoi. Lafiya de t'i ye lafiya t'i ye. o ma a so bɛ to k'aw wele de ya. A ba t'anw wele sa mais ani comité président bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o temps mun bɛ d'i ma i ka baara kɛ le temps imparti est très peu qui te met trop de pression diyagoya de. fiɲɛbɔda yɛrɛ t'a la. ayi fiɲɛbɔda t'a la dɛ. mais ni civil kun n'o don. ni civil don o bɛ se ka taa 3 mois 4 mois la. bon a tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ. voilà mais bon o degun ninnu en tant que jeune. An bɛ se k'a supporter ni mun ye cɛkɔrɔba o y'a kun a ka vice président cɛkɔrɔba caman de b'an fɛ yen olu bɛɛ sera ka min kun an jeunes b'a kun mais don dɔ bɛ kɛ i bɔtɔ ye i bɛ bɔ yen nɔ n'i donna mobili kɔnɔ fo so i tɛ fɛ ka téléphone ta i tɛ fɛ ka kuma mɔgɔ si fɛ. oui mais o fana y'a diya ye o fana y'a diya ye parce que faso ko de don peut-être dans 2 mois 3 mois ni nin ko bannen a bɛ fara an ka souvenir. mais aw ni jamana maaba minnu bɛ an ka kɔrɔn fɛ i n'a fɔ Nasser ninnu ni Bajan ni fɛnw aw n'olu bɛ baara kɛ cogo di parce que o fana ye kabilatigiw ye. yɔrɔ o Nasser ni Bajan ninnu ne yɛrɛ ni Bajan ni Nasser bɛ baara ne t'o sa hakɛ dɔn. parce que c'est des autorités traditionnelles. et moi si. e b'olu ka baara la. voilà donc ne ma deli ka problème yɛrɛ sɔrɔ olu fɛ. en toute honnêteté ne ma deli ka ne tɛ dɔn problème bɛ nord la parce que nord dugutigiw ni yan dugutigiw a bɛɛ bɛ ne traité cogo kelen. bon u nalen fɛnɛ peut-être mɔgɔw de bɛ idée dɔw bila u kunna sinon ninnu u bɛ Mali ko la ka tɛmɛ Mali yɛrɛ kan u bɛ Mali ko la u pɛrɛnnen don fɛn fɛn bɛ Mali jɔ u pɛrɛnnen don k'a kɛ c'est à dire ni n'u gɛrɛla ɲɔgɔn na dɔrɔn i b'a dɔn minnu t'a faamuya olu de t'a faamuya u labɛnnen don u kan ka fɛn fɛn dilan jukɔrɔ kɛnɛ kan u sen b'a la u da b'a la u tɛ sɛgɛn u tɛ timinangoya c'est à dire que ils sont prêts à donner leur vie pour sauver ce Mali bon u nana fɛnɛ Dieu merci n tɛ se ka kuma je parle pas à la place du président mais u ka dɛmɛ u ka bolomafara a bonyana an bolo kosɛbɛ ne y'a ye fɛn caman nɔgɔyara hali kɔrɔn fɛ dialogue ko in na c'est parce que olu ka influence de bɛ yen o olu ka influence u lamɛnnen don kabilaw de don jamanatigiw de don n'u ko ma dugu 100 ma ko ne b'a la ka ban dugu 100 sɔnnen don parce que n'olu kumana ka ban o y'o bannen donc olu caman de bɛ yen nɔ en tout cas dialogue in ye a bɛ ka danaya sinsin mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ quoi. mais Burama Sumano i ye a fɔ ko dayɛlɛli kɛra aw ye kuma di bɛɛ ma an balima dɔw fana ye marifa ta Kidali kɔnɔna na est-ce que aw y'u wele wa a ser'u ma wa. an balima jumɛn kelen. sema mɔgɔw ni u caman kun ye marifa ta jamana kama dɔw yɛrɛ nɔ minɛlen don jamana fɛ sariya ko ta nasira fɛ mais kabilatigi dɔw fana bɛ a la i n'a fɔ Kidali Amanokal n'o ye Mohamed Agi Intala ye olu bɛɛ lajɛlen est-ce que aw ye tɔw démarché est-ce que aw ser'olu ma ten. bon Agi Intala yɛrɛ bɛ fan jumɛn fɔlɔ. bon ne kɔni faamana a ma. ayiwa ko in bɛ yen nɔ personnellement k'a sɔrɔ a tɛ tan nɔ jamanatigi de don ani ne bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ ɲɔgɔn dɔn. i b'a dɔn a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min. a fɔlɔ n kun bɛ kuma a fɛ téléphone na o don k'o kun ma se yan ma maintenant an wulila mɔgɔ minnu kama institution ɲɛmɔgɔw olu ye jamana gulonmanw de ye an taara olu dɔw fɛ yen dɔw bɛ an ka jama kun tɛ ko olu nana
an n'o sigira an taara premier ministre fɛ yen ani premier ministre kɔrɔw an taara olu fɛ yen an taara masakɛ dɔw fɛ yen minnu jamana mara ka tɛmɛ n'o olu dalafɔli m'u bali k'an reçoit olu y'an reçoit masakɛ minnu bɛ yen nɔ n'u ye jamana mara bi n'olu yɛrɛ tɛ yen u musow an taara u fɛ yen mariam lɔbɔ moro muso mariam an taara u bɛɛ fɛ ani ami non o sɔrɔla pour une autre raison mun tɛ comité nɔ ye comité kɔni y'a ɲini ka bɛɛ ye maintenant olu ka jaabi de on les attend jusqu'à présent lettre de bɛ ci k'a fɔ tabiku fɛ awɔ woro tigɛra ka taa minnu fɛ o dugutigiw ni donsokuntigiw ne de y'olu ka woro tigɛ o ye laada ye. parce que a kun ka di bɛɛ ye alifa kun ka ye aw kun ka y'a fana fɛ yen pour que a ka dɔn k'a fɔ fɛla min b'a la maliko la bɛnko la fɛnko la kuma tɛ hali bandaw min bɔra ala ma mɛn parce que a n'a fɔ olu fila dɔrɔn de aw ma taa yen dɔrɔn de. non an ma a ti komi an ma taa dɛ an y'a ɲini ka taa yɔrɔ bɛɛ la. donc jaabi de ma na. jaabi makɔnɔ ni fɛnw de don peut-être n'i ye comité président sɔrɔ voilà n'i ye comité président sɔrɔ olu est habilité à donner des réponses ka tɛmɛ ne kan yan quoi hali ni ne bɛ fɛn dɔw kalama je suis pas voilà ne ma autorisé k'o fɔ sinon an kɔni taara bɛɛ kama maintenant i bɛ ka mɔgɔ minnu fɔ souvent dɔw bɛ yen nɔ de olu voilà dɔw yɛrɛ y'a fɔ ko olu de ye bateau bombardé o mɔgɔw b'a la dɔw b'a la olu ye jamana kuturu yɛrɛ de jeni u ye duguw jeni u ye fɛn caman kɛ u diyelen don u dɔnnen don parce que dialogue in ye réalité fila ye sɔrɔdasi minnu bɛ jamana kunna bi o ni sɔrɔdasi minnu bɛ nord la olu sɔrɔdasi kelenw de jɛra ka kɛlɛ kɛ nord la o donc u bɛ réalité caman dɔn maintenant jamana yɛrɛ ka sariya n'a ka service de renseignement a bɛ mɔgɔ caman dɔn diɲɛ jɛnw ni ko caman ye maintenant dialogue kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko y aura pas de justice o ayi dialogue an tɛ tribunal ye o an tɛ foyi kiiri tigɛ maintenant tribunal bɛ yen nɔ ni tribunal ka plainte b'i kan da dun yɛlɛla ko bɛɛ ka na. komi aw taara cour suprême na o. parce que cour suprême ye yɔrɔba dɔ de ye o. institution de don ta kan ka kɛ yen nɔ ta kɛra olu dɔrɔn de fɛ maintenant e bɛ ka minnu fɔ nin premier ministre kɔrɔw tɛ institution tɛ malidenw de don malidenw de don u bɛɛ de wulila maliko kuma la wa n'i wulila i bɛ na mais surtout a caman yɛrɛ hali mɔgɔ t'olu jamana dɔn bilen donc e ko tribunal ye plainte kɛ u kan bon plainte minnu kɛra u kan an tɛ se ka dialogue t'a fɔ ko n'i nana tribunal t'i ɲininka o parce que dialogue tɛ se k'o kɛ o dialogue on n'a pas une compétence de justice an tɛ se k'o kɛ o i bɛ na de i n'anw bɛ kuma maintenant ni tribunal fana kan k'i wele o ye tribunal ka ko ye voilà o ye tribunal ka ko ye. a bɛnn'o ni ma i ka na n'i bɛ se ka na i ka sigi dialogue kɛnɛ kan i k'i hakilina fɔ mais o t'a to dialogue ka kangara i ni tribunal cɛ. ayi dialogue o fanga de tɛ dialogue la ni tribunal y'anw yɛrɛ wele an bɛ taa o donc o fanga tɛ anw yɛrɛ la bon minnu kɔni ye jamana kɛ cogo dɔ la hali n'a bɛ fɔ ko k'a sigi ka kuma kɛ Mali espace d'interpellation démocratique vérité justice et pardon a kɛra diɲɛ dugu la o a bɛ n'a fɔ a bɛ cɛ fɔ kiiri de bɛ tigɛ fɔlɔ yafa bɛ se ka taa kɔfɛ mais tiɲɛ ma fɔ kiiri ma tigɛ yafa bɛ kɛ ni kan jumɛn ye donc dialogue kɔni dayɛlɛ bɛɛ ye mais k'a fɔ duguden i b'a fɔ an bɛɛ bɛ cogo min dialogue tɛ wuli ka t'i nɔfɛ n'o kɛra Kassim e yɛrɛ tɛ n'i sigi ko na ma k'i nɔfɛ wa an bɛɛ b'an sigi so ko na ma kɛ donc dialogue ye dayɛlɛ bɛɛ ye ka site web dayɛlɛ www.malidialogue.ml a dayɛlɛ na n'i bɛ yan i bɛ se k'a sɔrɔ n'i bɛ diɲɛ fan o fan hali n'i ma se ka salle sɔrɔ i bɛ se k'i fɛla bila ka na ambassades kɔnɔ mɔgɔw bilala ka taa malidenw ka ca yɔrɔ min na mɔgɔw bilala ka taa bɛɛ k'i fɛla fɔ surtout yan nɔ an bɛ profiter ka diaspora fɔ parce que diaspora an ka tunkarankew Kassim Mali kanu dɔ bɛ tunkarankew la. olu ta ka jugu dɛ. ta ka jugu dɛ o ka jugu n'anw ye o. c'est à dire olu ta ka jugu n'anw ta ye parce que munna olu ye yan bila k'u bɛ taa hɛrɛ ɲini fan wɛrɛ bon i b'i faso bila ka taa yɔrɔ min na a ka ca ala fɛ yɔrɔ b'i faso ɲɛ fɔlɔ o kɔdi voilà donc i b'o ko minnu y'i ɲɛ la a ka di i ye tout de suite i faso ka kɛ ten de bon i faso fɛn fɛn bɛ se k'i faso la taa o sira fɛ e b'a ɲini o ka kɛ donc olu ka kanu gulonnen don o yɔrɔ la kosɛbɛ maintenant u hakilinataw fɔtaw ni dɛmɛ sira fɛ u ka dɛmɛ caman nana mais f'olu k'a dɔn olu minnu bɛ chance sɔrɔ ka kuma k'u to ko kan
k'olu poids ka bon i b'a fɔ e poids bɛ cogo min na sensibilisation na ka mɔgɔw la sensibiliser ka dusuw ma nɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ka mɔgɔw la basigi ka bɛn kuma de caya u ka kuma kɔnɔ yaasa malidenw bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ cɛ kelen ka jamana bɔ donc dialogue kɔni kɛra tan mais mun ye i bɛ ka mɔgɔ minnu fɔ dialogue ma wuli mɔgɔ si kelen kama ka t'i nɔfɛ dialogue ye dayɛlɛ bɛɛ de ayi o tɛ yen. Ayiwa sisan a bɛna na se phase min ma o ye national ye a bɛ k'o labɛn cogo di baara bɛna kɛ cogo di kɔni i yɛrɛ ka kuma an kumana an y'a bɛɛ d'aw ma a bɛɛ b'aw bolo a ye mɔgɔ 6 wa 7 ɲɔgɔnna ta k'olu sigi olu bɛ ka kamaru ɲɔgɔn na kosɛbɛ le 6 a bɛna ko bɛna na kɛ cogo di. Voilà parce que n'i y'a ye nin ko in an ye TDR mun dilan an nana ɲɔgɔn faamu k'a kɛ commune région dɔw b'a fɔ e mun na an ma taa cercle la n'i taara commune bɛɛ kɔnɔ cercle nafa bɛ min commune bɛ cercle de kɔnɔ donc n'i taara commune bɛɛ kɔnɔ voilà n'i taara commune bɛɛ kɔnɔ cercle ko banna maintenant olu de ka rapport bɛ ta ka na n'o ye phase régionale donc olu ka rapport n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ région kɔnɔ n'u ka représentants n'u ka problème bɛɛ centralisé k'a tɛntɛn o bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan sisan maintenant les 19 régions du Mali plus les districts de Bamako olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ du 6 au 10 ka sigi tugun ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na bɛɛ k'i fɛla yira kura ye min bɔra aw ka commune n'a ka région kɔnɔ est ce que a bɛna ye rapport kɔnɔ wa o bɛɛ de bɛ contrôler k'o lajɛ an ye min fɔ o de sɛbɛnna wa o de kalanna wa o de bɛna di wa ni bɛn kɛra o bɛɛ de kan tuma min na o de bɛ fara ɲɔgɔn kan le 10 k'o di président ma o de ye clôture to ye bon yen nɔ comité de pilotage o kɔrɔ k'a bilala mission min na a y'a kɛ k'a s'a dan na an kɔni b'a fara ɲɔgɔn kan k'a di président ma maintenant nin ko bɛɛ la n tɛ segin min kɔ page min bɛ yen nɔ n'i ma dialogue salle sɔrɔ taa yen fɛn fɛn ka di ye mɔgɔw bɛ yen olu tɛ ka foyi suit n'o dɔrɔn tɛ. ni contribution bɛ mɔgɔ bolo ça c'est ouvert à tout le monde i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ se ka na www.malidialogue.ml n'i y'a donna a kɔnɔ i b'i ka contribution bila et puis c'est pris en compte. connexion yɛrɛ ka nɔgɔ yɛrɛ kosɛbɛ a ko man gɛlɛn kosɛbɛ Burama Sumano an tɛna se ka e wele ka na kɛnɛ in kan yan kunba dɔw bɛ mɔgɔw la o ye ko yɛrɛ n'a kɛcogo ye caman y'i ye Coupe d'Afrique la mɔgɔw m'a faamu ko Burama taara a yɛrɛ sɔrɔ nin na cogo di dɔw yɛrɛ ye ne wele ko k'i ka cɛ k'a bɛ bɔlɔta fana n ko nka est ce que a ma taa Mali ko la a ko nana cogo di. D'abord Kasim bɛ fɛ ka kuma dɔ jɛya maliyɛnw ma fɛn fɛn tɔgɔ ko adamaden ko o ye jeli ko de ye quoi fɛn fɛn tɔgɔ adamaden ko o ye jeli ko de ye Mali ye retard damadɔ ta parce que colonisateur nalen jeli tɛ dugu dugu la a sera o bɛɛ la nɔgɔya la. ah oui. Burama bɛ fɛ k'a fɔ ko jeliw ye kɛlɛ kɛ wa. jeliw tun ka jugu kɛlɛcɛw ye o e b'a dɔn e mun ye segu e b'a dɔn parce que jeliw kun man'u jɔ kɛnɛ kɛnɛ kan cɛ bɛɛ bɛ sɔn ka sa cɛ tɛ boli bilen. a kana taa fɔ tariku la ko aw bɛnbakɛ bolila maa si tun tɛ fɛ o ka fɔ i kɔ ma donc tubabu i b'a préféré ka sa kɛnɛ kan. cɛw sɔnna saya ma komi jɔsew sara a kana f'u kɔ k'a kɛra tan babɛnbaw sara a kana f'u kɔ k'a kɛra tan ils se sont donné la mort parce que tubabu nana dɔn k'a fɔ an ka jamana in an hakili bɛ jeliw de tɛgɛ kɔnɔ bon n'an ma ninnu ta ka bɔ jeliw tɛgɛ kɔnɔ o tɛ k'an sago ye. se tɛ k'u la quoi. abada n b'a fɔ ko 70 ans tubabu n'an bɛ kɛlɛ la u ma s'an na pourtant u ye dugu dɔw minɛ kalo saba pourquoi c'est parce que u taara dugu minnu kɛlɛ cɛw kun tɛ yen cɛ minnu bɛ se ka kɛlɛcɛw dansigi les 4 dimensions des guerriers minnu kun bɛ se k'u contrôler o de tun ye jeliw ye n'u y'i minɛ u b'i hakili minɛ u b'i ja minɛ u b'i farikolo minɛ u b'i ni minɛ n'u k'i ka min kɛ i b'a kɛ i m'a ye n'an ka mɔgɔ bɛ dɔnkili la u b'a fɔ ko janjo dɔncɛw banna ko minamicɛw banna ka ban minan tɛ furaji ye o minan ye kumakan de ye min b'i ja lami o tun bɛ se cɛ minnu na k'o cɛw dɔgɔyara donc tubabu y'a faamu tuma min na denw tun bɛ ta k'a di jelikɛ ma à l'âge de 7 ans tubabuw nana a ka école créé an fɛ ko 7 ans ne tɛ olu yɛrɛ denw bɛ don san 4 de o mais comme an ta ye san 7 ye o fana b'a k'o ye. u y'a kɛ san 7 donc les premiers qui ont eu la chance d'aller à l'école du blanc tubabu y'a fɔ olu ma ko jeliw c'est des parasites c'est des flatteurs qui vivent aux dépens de ceux qui les écoutent u ye mɔgɔw lamaloya
les premiers jeli fɔlɔ minnu kalanna n bɛ yafa deli kɛ olu maloyara ni jeliya ye tiɲɛ don tubabu ka définition bolo tubabu ye jeliya lagosi donc an yɛrɛ ye jeliya ta k'a bila kɔfɛ n de la n ye nin fɔ segu nos vraies valeurs an y'a bɛɛ piétiner an y'a bɛɛ don bɔgɔ la bon n'i y'o bɛɛ don bɔgɔ la k'e danbe bɛɛ don bɔgɔ la ka taa wali danbe nɔfɛ o danbe dun o ka danbe sigi kan n'a sigi cogo ni e ta tɛ kelen ye e Kasim ne ko sisan ne bɔra k'i jɔ sisan ko Tarawelelakaw Tarawele min bɛ bɔ Kaya ani min bɛ bɔ Kidala bɛɛ b'a jɔ k'a somɔgɔ man ɲi parce que nous on s'est donné une identité culturelle tubabu in nana dɔn ko o jate ninnu o de bɛ na n'an ka solidarité o de bɛ na n'an ka cohésion sociale ye maintenant u tɛ se ka jamu in tiɲɛ mais mɔgɔ minnu bɛ e ni ne hakili jigin jamu in ni danbe la u yi an b'olu tɛgɛ kɔnɔ ka taa n'an ye u yɛrɛ ka kalankɛyɔrɔ la c'est pour que an ka kalan a ye kodɔn d'an ma nka a ma faamuya d'an ma n bɛ yafa deli kɛ n'an tun ye faamuya kɛ an bɛ ka min fɔ bi sisan ma sɔn an y'o fɔ a bɛ san 60 bɔ i y'a faamu donc finalement hali n'i kɛra jeli ye quand c'est une question politique non jeli da man ka dɔnni na quand c'est un conflit non jeli kɛ taa kuma cɛ n'a muso cɛ d'accord an kuma cɛ n'a muso cɛ mais conflit d'intérêt man jugu n'o ya conflit générationnel man jugu n'o ya pourtant e bolo ko jeli place tɛ yen an bɛ problème fɔ problème géopolitique et autres la géopolitique e bɛ géopolitique mun fɔ parce que tubabukan de y'o fɔ e o mais min bɛ Mali ni Jolofindugu cɛ ne b'o dɔn ka tɛmɛ tubabukan fɔla kan o Jolofindugu ye Sénégal o Gambie les man cɛ bi ne b'o dɔn ka tɛmɛ o tubabukan fɔla ta kan min bɛ Mali ni Burkina Faso cɛ ne b'o dɔn k'a sɔrɔ ni n ko ne kan bɛ jeliw de ma quoi an b'o dɔn k'a sɔrɔ o tɛ maintenant nous on sait très bien que adamaden anw fɛ adamaden dansigi naani de b'a la dansigi naani a farikolo a ni a hakili a ja o ye adamaden dansigi naani jeliya formation ba bɛ kɛ nin de kan i b'a fɔ les 4 dimensions de l'homme ni jeli komi ne tɛ se kuma la mais minnu bɛ se kuma la n'olu kuma di ma o b'i hakili minɛ fɔlɔ n'u ye hakili minɛ hakili ale ka pression de bɛ kɛ nin kan parce que ni bɛ siran kojugu hakili de bɛ nin na mɔ donc ni hakili ka pression kɛra nin kan jelikɛ bɛ se nin fɛnɛ na a b'o fana sɔrɔ donc n'a ko min kɛ i b'o de kɛ o wagati kɔnɔ ni min tun jɔra min kɛli kan ja bɛ farinya ka ɲɛsin o de ma ni ja fariyara farikolo b'a waleya donc an bɛ domaine caman kɔnɔ o komi n bɛ yafa deli kɛ an bɛ tile min na bi mɔgɔ bɛ n'u bɛ taa diɲɛ ko wɛrɛ fo k'a filmer moi je suis un peu conservateur fɛn dɔw bɛ yen nɔ awɔ fɛn dɔw bɛ yen fo ne ka centre yɛrɛ mɛnna k'a sɔrɔ a ma dɔn voilà o yɛrɛ de kama ne tɛ fan balila k'a ye n ko voilà n ko nin voilà n k'a mɛnna sen na k'a sɔrɔ a ma fɛn fɔ mɔgɔ donc ne taara nusar ninnu ye ne wele u tun bɛ formation dɔ de la u ye n wele o tɛ dɔn la ne taara n bɛ profiter k'a fo ne taara u bɛɛ tun bɛ tubabukan fɔ la donc u ye n fana bila n ka dɔnni fɔ tubabukan na hali n'an tɛ se n fana ye dɔnni fɔ n fana ye dɔnni fɔ tubabukan na bon n kɛlen ka dɔnni fɔ tubabukan na n fa Bakari dege tubabukan na dɛ parce que a y'i don école la oui bon Bakari Soumana ninnu c'est les français métropolitains olu n'anw tɛ kelen olu n'anw tɛ kelen donc Major Samake a ye vidéo ta a bɛ église ka staff la k'a ci Eric ma Eric y'a ye Eric ko ne ma ko non ko il faut que nin kɛ taa fɔ joueur ye munna joueur caman bɛ yen u ye Mali ta nka u tɛ Mali dɔn u tɛ Mali dɔn f'an k'o tiɲɛ fɔ o b'a lamɛn o tiɲɛ u tɛ Mali dɔn u t'a dɔn minɛ donc ko ni ne nana ka dɔ f'u ye u bɛ se ka Mali faamu Mali kanu tɔ bɛ don la donc u ye n wele bon i b'a kɛ joli ne ma deli ka foyi kɛ Mali ko la ko ne ko ko n b'a kɛ nin da la a ma deli ka kɛ a ma deli ka kɛ ne taara kɛ a diyara joueurs ye a diyara fɛn ye entraîneur ye ne ko ma ni Ala sɔnna n'aw taara ɲɛfɛ n b'aw sɔrɔ yen bon Mali ye Burkina bati tuma min na capitaine fɔlɔ de ko ne ma ko n bɛ billet ci ma église capitaine Amari n den don n bɛ profiter k'a fo yan n bɛ billet ci ma ne yɛlɛla quoi ne n'ale tilala ministre ye ne wele
k'i pɛrɛlen don wa n ko mali ko la ne tɛ ɲininka ne pɛrɛlen don ko bɔn i bɛ taa n ko ni don min ka di monsieur le ministre ne bɛ taa ala y'a kɛ an taara tan nɔ balontan ko la ala mana kiri mun na o bɛ kɛ dɔw ko baara de kɛra mali la bɛɛ y'i ta fɔ bɔn kasi ne kɔni bɛ min dɔn mun lakɔlɔsi bɔn ne kɔni baara ko in de fɔra ne ye o ye ne kun minɛ o ye ne kun minɛ dɛ parce que bɛɛ ye ko in ye o nin ye mun ye ni kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ se ka lakali bɔn ne y'a fɔ buye den Burama Sumano a don denmisɛnnin k'a daminɛ san 4 na ka taa se san 12 ma min ye surafana dun yan a n'u baw a man ca dɛ Kasim n'i tun ye joueur ye a don n'i tun ye joueur ye a don i tun bɛ kɛ u wajubaga ye n'i tun ye joueur ye a don i tun bɛ kɛ u wajubaga ye n'i tun ye entraîneur ye a don i tun bɛ ala de deli a n'a ni ka si entraîneur mun yɛrɛ bɛ ko a don défaite ye min dɔn a caman kɛra a kun na dɛ la hawla wala quwwata sisan ni dɔnnikɛlaw ko don ne y'a fɔ ni dɔnnikɛlaw nkalon bɛ ka da mɔgɔ la mali la u ka wuli k'u jɔ u dɔnnen don buye bɛ ɲɔrɔ segu la sɛnɛkɛnɛ bɛ segu b'an bɛ taa ni den bɛ ban kɔni na diɲɛ bɛ se ka kalifa ninnu na mali ye dɔnni jamana de ye mali ye kodɔn jamana de ye walijubaw ka jamana de don farafinna bɛ bɔ fan bɛɛ ka na i ka dɔnni gundo sɛmɛ mali de la k'a ɲɛɲini ka t'i faso jɔ n'a ye n'o mali yɛrɛ bɛna to dɔnni ko la dun a kuma cayara a su dɛ n'a tɛ se ka nin fɔ an bɛ se ka nin fɔ m'o de fɔ kuma daminɛ na n ko n'i ye Burama Sumano ye n'o kuma sanfɛ i ka taa feere an bɛ taa ne y'a décider ni ala ye kani wɛrɛ jira an na yan'o cɛ ne kɔni bɛ taa dɔ kama i ka n jaabi mali k'a mɛn a saba in na wa awɔ ne bɛ taa dɔ kama dɛrɛ i b'an jaabi de o ni dalu ye ni i ka se fana ye se ne ko don komi o de don bɛɛ dun ka fili bɛ branché mali de la yan o kɔni o o jɛlen tuma kasakolotigi mɔden bɛ segu lasana kanɛ tiɲɛfɛn ka ɲa ɲafɛ ka tiɲɛ dogotiw ka dogotu don ne dɔw da la awɔ dogotiw ka dogotu cɛ bɛ t'u dogo cɛ gɛlɛn minnu kɔfɛ n'a bilenna olu bɛ n'u dogo e kɔfɛ e ŋunana ko saba a fɔra ko ne ŋunana ko saba ko mali ko bɛ ɲɛnabɔ i ŋunana a ɲɛnabɔra ne taara a fɛ yen n k'a ka ŋunan ko kelen kelen a y'a kɛ n yɛrɛ ko dɔ dilanna o kɛra a fɛ yen ɛgili ta yen ni fila don wali saba don an bɛ s'a ma a bɛ fɛn dɔ fɔ Sɛkina Amadu a den bɛ ɲɔrɔ ne taara a fɛ yen ne y'a sɔrɔ mɔgɔba don nkalon ma da la siga t'a la fiyewu nkalon ma da la siga t'a la ne taara a fɛ yen ne y'a ye n'a gɛrɛla n y'a sɔrɔ majigi sabali bonya ale yɛrɛ bɛ fiyɛ cogo min na n'i gɛrɛla la i b'a sɔrɔ ale majiginen don ka tɛmɛ o bɛɛ kan a k'a barika ɲɛ nka o kun ye ne de ka ko ye o kun tɛ mali ko ye an bɛ taa mali ko de f'a ye ayiwa kan bannen e nalen yɛrɛ kɛra cogo di ne nisɔndiyara de Kasim ne nisɔndiyara de mali la ɲamakala fara jatigi kan maliden de tɛ mɔgɔ ye min b'i to binko kelen dali bolo maliden tɛ ten mali t'o jamana ye k'a fɔ ko an taara nin na bi an kun sogo de kupu ka taa ni kupu ma taa sɔgɔsɔgɔ la bɔnɛ tɛ o sɔgɔsɔgɔ la bɔnɛ tɛ dɛ ko dɔ kɛra bɛɛ y'o ye ko dɔ kɛra an ma gagné o t'an sago ye an tɔɔrɔla an timinangoyara mais o tɛ Burama Sumano timinangoya quoi o tɛ ne décourager quoi e bolo a bɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ ɲɛ bɛ sɔrɔ de o tamaki tɛ ne la o san na o ma mali gɛn ka bɔ kidala fo kɔnna a ma kɛ bɛɛ ɲɛna cɛ minnu kɛlɛ kɛra ka cɛ minnu to kidali n'olu nana kɔnɔ olu cɛw de ma taa kidali min na donc mali degelen don bin ka wuli la moi c'est ma philosophie hein on peut perdre la bataille et non la guerre donc ne y'o de fɔ balontanna ninnu k'a b'an fara ɲɔgɔn na u bɛ ne wele u bɛ kuma n fɛ n yɛrɛ bɛ to k'u wele de temps en temps n bɛ kuma u fɛ et je les ai dit mali ka juru de b'aw la quoi mali ka juru b'aw la parce que maliden o de caman y'a fɔ minɛ o caman u bɛ min fɔ ne yɛrɛ ye a fɔ don ma se micro la u bɛ min fɔ n yɛrɛ ni ala cɛ la a fɔ don ma se micro la kabala u ye min fɔ n ye n b'o dɔn n taalen u nɔfɛ Buwake u ye min fɔ n ye n b'o dɔn hali bi u ka continuer ka min fɔ n ye ne b'o dɔn et puis moi je les soutiens n b'a ɲini malidenw fɛ an b'u soutenir
awɔ an k'u soutenir den binna tabaga de bolo a tun bɛ mali bɛɛ la sɔn nisɔndiya ni yɛlɛ la kalo kelen kalo fila mais ninnu a tun bɛ don olu ka carrière kɔnɔ à vie de donc a tun ka d'u ye ka tɛmɛ anw kan mais ala kirila mun na o kɛra ten bɛɛ b'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jɛ k'u soutenir an k'a dɔn bi ni ye tiɲɛ tɛ wuli o de ye ko wɛrɛ ye an ka wuli k'an ɲɛsin ko gɛlɛn ma o ye ne ka jate ye. an b'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ k'an lamɛn nɛgɛjuru sira la 92 42 42 30 ka se ka ɲininkali kɛ Burama Sumano na su in na Burama Sumano an y'a ye k'a fɔ Segu i tun bɛ yen an ye baabu sigi min ye nin dialogue kelen in kan mais baabu senfɛ i da donna an ka taabolo caman na taabolo ninnu yɛrɛ la yɛrɛ min ye ne diya i ye fɛn 5 ta i ka baabu yɛrɛ fanba sinsinna o kan n'i ye jamana tagabolo jateminɛ dɔgɔkun in kɔnɔna na fana an ka jamana yɛrɛ bɛ se ka sinsin fɛnba minnu kan jamanakuntigi o sɛbɛn dir'a ma n'o ye éducation aux valeurs éducation nationale aux valeurs o sɛbɛn dir'a ma yalama ni nin waleya in bɛna kɛ aw sen kan ka y'a lawaleyali la wa. kosɛbɛ kosɛbɛ anw sen kan ka y'a la parce que valeur minnu bɛ fɔ n'o ye an ka danbew ye o danbe ninnu a kɛbaga a n'a matarafabaga anw de tun bɛ yen nɔ e ye Tarawele ye e ye Wasɔrɔni Turamagan ye Turamagan ye min kɛ o de bɛ fɔ e ma nka jɔn b'a fɔ e ma ɔhɔn donc n'i ko k'e b'o lakale k'i bɛ anw bɔ a la i b'a mɛn min. I t'a mɛn o babu guanna minɛ. voilà donc bon karamɔgɔkɛ kɔni kuma de tilala la an b'o faamuya quoi an b'o faamuya a karamɔgɔ Yusu Tata Sise ne ani n ka cɛkɔrɔbaw de jɛ la fo ka se a se n ka cɛkɔrɔba ma mɔgɔ tɛ se k'a fɔ jeliw ma k'aw ta tɛ kuma ye o kɔni o ye kuma wɛrɛ de ye dɔrɔn nafa t'o la Mali de y'a sigilen don ni jɔsen belebele 5 kan maliden bɛɛ tun bɛ waso ni mun ye n'o tɛ jamu ko ninnu tun tɛ problème Mali la Mali jamu tɛ Mali fan bɛɛ o jamu tɛ Mali fan bɛɛ o voilà nka bɔkolo bonya maliden bɛɛ bɛ waso n'a bɔkolo ye kola dan ye Kasimi maliyɛn mun ye silamɛ ye n'a bɛ seli n'i k'a ma ko kafiri don a bɛ se ka mɔgɔya kɛ nka n'i ko halala ta a tɛ bɛn o. a t'o faamu dɛ. a tɛ bɛn fo ka diɲɛ wuli. a t'o faamu. bon kafiriya dun ka jugu i bɛ taa jahanama la i ka ko ala ye i tɛ ala fɛ nka e n'o tigi bɛ ɲɛ mais n'a fɔra ko halala ta a bɛ sɔn k'i faga. a bɛ guwa ɲɔgɔn na. parce que i ye kolo dɔ de kari o maliyɛn sɛmɛnen o bɔkolo la n'o b'a fɔ la suce maliyɛn k'u sɛmɛ yɔrɔ ye bɛnba ye o de kasɔn n'i ye maliyɛn tanu n'a bɛnba tora dɔrɔn a bɛ nisɔndiya bon ni bɛnba ko fɛn na malidenya sigilen don fadenya kan mais fadenya cɛman ne b'a fɔ rivalité positive maintenant ne bi Kasimi e b'i ka baara la yan e ye ne wele n'an ma fadenya an tɛ ɲuman di mɔgɔw ma o f'e ka i ta kɛ ka ɲa ne ka n ta kɛ ka ɲa o de ye fadenya in ye o e k'i ta kɛ f'a ka fɔ ko e ye ne batu ne ka n ta kɛ f'a ka fɔ ne ye batu au final voilà olu de bɛ émission ɲuman sɔrɔ donc o tun ye fadenya cɛman ye o fadenya cɛman ka tila k'a fɔ tuguni ko maakɔrɔbonya la gérontocratie malidenya kun sigilen don o de kan ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ de ye mɔgɔ min y'i kɔn dugukolo kan sigi la o ye ko y'i ɲɛ wa e bɛ ka min a bɛ ka jɛ k'o ye ɲɔgɔn fɛ o kama an ka mɔgɔw b'a fɔ ko maakɔrɔkan ye surukubo ye n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ donc an kun dalen don ɲɛmɔgɔ bonya la ni si de ye o kama dutigi n'a tɛ den fɔlɔ ye dutigi ye papier ko t'a la ɲininkali t'a la consensus ko tɛ a dɔnnen don automatique voilà donc o maakɔrɔ bonya kɔfɛ samiya de tun bɛ Mali la bon i ye nin kuma min fɔ Segu awɔ samiya an bɛ maloya mɛ an tɛ samiya samiya banna o Maliyɛn an ye malo ta an ye samiya bila walayi samiya banna parce que mɔgɔ min bɛ maloya n'i y'o bila jama la o bɛ to kunkolo biribiri ni tɔnsiyɛn na o bɛ maloya de mais n'i bɛ samɛ i tana ye k'a kɛ gundo la i k'a kɛ bange la mɔgɔ min bɛ samɛ o tɛ faden to dun gundo la a t'a dun bange la mɔgɔ min bɛ samɛ a tɛ maakɔrɔ dɔgɔya gundo la a t'a dɔgɔya bange la donc samiya de k'i yɛrɛ ton ka sariya sigi i yɛrɛ kan k'a sigi mɔgɔ wɛrɛ kan. numéro 92 42 42
30 maa minnu bɛ fɛ ka weleli kɛ pour que ka se ka ɲininkali kɛ Burama Sɔgɔn na Burama Sɔgɔn Segu i ye fɛn dɔ fana fɔ o bɛ kɛ ni mara taabolo ye i ye misali ta Umaru Koyita ka dɔnkili kan k'an yɛrɛ sisanama an yɛrɛ de y'an yɛrɛ ka i yɛrɛ ka kuma ko an yɛrɛ de y'an yɛrɛ janfa an de y'an yɛrɛ janfa ko mɔgɔ m'an janfa mais est ce que an bɛ se ka segin an bɛ ka segin de o Kasim jamana ye indépendance ta 1960 à nos jours san 60 ni san 4 o jamana bɛ jamanaden ɲɛ bɛ layɛlɛ yɔrɔ min na kɔmɔtu tɛ bilen misiri kɔnɔna tɛ église kɔnɔna tɛ bɛɛ bɛ taa ɲɛ yɛlɛ école de la kalankɛyɔrɔ la o kalan in dɛ o de ma kukiya kalan minɛ kukiya o yɔrɔ jumɛn ye empire di kukiya o de ye bosow ka empire belebele fɔlɔ ye an fɛ yen a ka kɔrɔ empire di sɔngo ye i y'a faamu Faramagan Boyite de tun bɛ yen maliyɛn m'o dɔn o ma fɔ maliyɛn an t'o dɔn l'empire di Mande a tɛ kalan comme ça c'est droit i b'a kalan premier cycle second cycle a banna i danna yen nɔ voilà u bɛ parti dɔ ta k'a f'i ye dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo aleykum salam Kasumi Traoré nba i yɛrɛ don alhamdulillah bala tano ɲininkali jumɛn b'i fɛ n b'a fɛ ka Burama de Burama Sumano a tulo b'i la o b'a fɔ fɔlɔ ok Burama nam ne tun b'a fɛ ka fɛn min ɲininkali k'e la o Ala y'a aw bɛɛ maakɔrɔbaw kɛrɛfɛ b'a dɔn Ala y'a fana kɛ maa ye hakili juru carinen don n'i y'a sɔrɔ bamanankan n'i y'a faamu ne kɔni ye maraka ye comme ɲɛ b'a la i bɛ ka dɔɔni ko kuma touché yɔrɔ dɔ la quoi ne bɛ ka min dɔn est ce que dɔɔni tiɲɛ de don wa tiɲɛ de don est ce que dɔnni ye tiɲɛ ye n'a kɔni tiɲɛ don tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko i bɛ taa mɔgɔ bɛ fɛn dɔ kɛ k'a d'i ma ko i b'i fɛ est ce que tiɲɛ de don n y'a mɛn a bɛ ne jaabi a bɛ fɛ k'a fɔ n'a sɔrɔ dɔnni yɛrɛ ye tiɲɛ ye ne y'a faamuya bon Kasim sisan kuma man di tiɲɛ don dɛ n'i ye siga donni ale la a ma bɛn n'a ɲuman ye n'o tɛ ne kɔni b'a dɔn a bɛ yen tiɲɛ b'a la a ɲumanw bɛ yen a ɲumanw bɛ yen dɛ ne b'a dɔn a ɲumanw bɛ yen ne taara ba madani den fɛ yen Usman Sherifu Madani Hayidara Bani an sigira ne y'a fɔ a ye mun b'i ni Ala cɛ a fɔ Ala k'a jira n na n tɛ fatiya minɛ n tɛ n kunkolo d'i ma n tɛ sɛbɛn kɔ n tɛ nasi kɔ komi bɛɛ ko de e ni Ala ka di ne yɛrɛ de bɛ fɛ k'a dɔn sa min bɛ ni Ala cɛ ne ye mun ye o bɛ ne bɔ Kasim ne tɛ cɛ si ko fɔ fo ne yɛrɛ ka t'i fɛ yen f'i yɛrɛ ka taa awɔ y'a mɛn donc dɔnni bɛ yen fɔ a bɛ yen Ala k'ale bɛn n'a ɲuman ye ayiwa allo balimakɛ i tɔgɔ ni jamu bonsoir ne tɔgɔ Mamadu Kone Jarajan Mamadu Kone Jarajan awɔ ayiwa Kone kɛ i ka ɲininkali ɲininkali tɛ ne bolo n bɛ fɛ ka tonton Burama Sumano fo a tulo b'i a la diyara n ye wala ka ani su ni ko Jarajan a b'a dɔn ka fɔ Jarajan min don kosɛbɛ n y'o faamu kosɛbɛ o ye anw yɛrɛ fa ye ne ba Jɛnɛba bɛ yen wa a bɛ baasi foyi t'a la vraiment a émission a taga bolo ka ɲi alhamdulilah a diyara n ye wala k'aw fo ka wale ɲuman dɔn a diyara n ye wala merci Kɔnɛ a ko ko dɔnni ɲuman Kasim dɔnni ɲuman kɔni bɛ yen sa dɔnni ɲuman bɛ yen dɔnni tigiw bɛ yen dɔnni sow bɛ yen n ko ja bɛ bɔ Mali de la ja bɛ Mali de kɔnɔ Jɛnɛ bɛ Mali de kɔnɔ Gomi bɛ Mali de kɔnɔ Bereta bɛ Mali de kɔnɔ Sinzani bɛ Mali de kɔnɔ Ɲɔrɔn bɛ Mali de kɔnɔ Yelimani bɛ Mali de kɔnɔ Tɔnbɔkutu yɛrɛ e bɛ ka nin cɛ caman tɔgɔ fɔ yan Moriw de don o tiɲɛ dɔrɔn u t'a f'i ye nka o de don allo allo salamaleykum waaleykum assalam balimakɛ i tɔgɔ ni jamu Burama Ture Burama Ture ayiwa surakakɛ i ka ɲininkali ye jumɛn ye ne ka ɲininkali tɛ sa
mais contribution fitine de à adresser pour avoir invité là quoi. Ne va pas faire une ligne ou va faire une proposition de connaissance de mal là est-ce que aller rester là quand film voilà ou là ou bien quand je viens quand c'est bien au moins avec ta procédure islamique c'est ça au moins dans les films qui caroni fait qui caroni va jouer à la télé là quand que film il y a quand on a il y a des films là je sais pas ninga comment on a fait afamera brama voilà iture wa iture brama sumano ne yini ngali la segu fana de ok alors Kassim ne mena barala ni centre dramatique de Caen de France au théâtre de Châtelet Paris film ni comédie nous c'est un peu mon domaine au dernier chou na kalamblon d'Eleano maintenant moi Malita à côté Mali film nous est-ce que ou mo be histoire yere la fola parce que histoire mbo be malaminte ne o yayi histoire mbo be no muntene bon ni urade segu yere de yayi se ka do retracer sinon Boubacar Sidibé voilà allez voilà sinon ami do ye koni franchement akabu voilà akabu hakili mo beta akaja tien la quoi voilà akaja tien na ni si a filmé bon c'est vrai que Burkina Faso de okeo madon Dani na dingue sotigi na dingue Dani mbudo kosobe o mbudo dingue yere de filming ya ko ne fa ndo filming na drone Dani de filming il venait fréquemment à la maison ami non bon akoka cha allô et toi les jamon balmage Mahamadou Baka bo Italie. Aywa flaga ika yingali. Voilà, nous faisons une bras sur mon domaine. Comme éducation comme force zambe, anga malikono ni ama kalanga kauna esi anga timsunu be dunia so na fo anga wali mana mun wali timsunu ba so to wani nawa. Oni ngali folai. Ngali flana ni promotion no ka do ni fo bala toka. Wani ba kula ko to musibu. Mune kanko in kɛlɛ bi n y'o de fɔ n ko maliyɛnw kun ye dɔnni de sɔrɔ faamuya tun ma sɔrɔ sisan de faamuya bɛ ka sɔrɔ e ma ye kan bɛɛ taara balasiya k'a bɛɛ kɛ langue officielle ye voilà an b'a dɔn ko c'est pas suffisant mais pour une marche de 1000 mètres on commence par un pas a bɛ daminɛ dɔ de la o maintenant Mali kan fo mɔgɔw k'a faamu fɔlɔ fo Mali ka se ka kan kelen wali kan fila de ta an ka kanw na k'o de baara k'o kɛ baarakɛkan ye n'o tɛ k'a fɔ kɔni ko kan tan ni sɛbɛn tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ o a tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ dɔ de bɛ taa maintenant min bɛ taa il faut c'est un travail de c'est un processus san 50 ko de don a mɔgɔw bɛ ka kɛ cogo min o fɛn tɛ o e ka tribunal papier bɛ yɛlɛma kan kelen na min tɛ français ye dɔgɔtɔrɔso hali an ka ordonnance a fɛn bɛɛ de bɛ yɛlɛma fo ko de ye ko in tiɲɛ ye c'est à dire mɔgɔw bolo hali fɛn mun n'i b'a fɔ ko stop i bɛ taa sɛbɛn i jɔ i bɛ jɔ de sɛbɛn o nko bɛɛ de b'a la aw bɛ ka web TV mun sɛbɛn o bɛɛ de bɛ yɛlɛma bamanankan na donc du coup e ma halisa n'i ye fɛn dɔ sɛbɛn bamanankan na n'i kan ka émission kɛ sisan kantigi ninnu b'i wele bon olu bɛ ɲinɛ fana k'a fɔ ko ni alphabet phonétique t'i bolo ani ni clavier bamanan t'i bolo i tɛ se k'a sɛbɛn comme tɔgɔ min ka d'u ye non i tɛ se dɔw ko an ye tɔgɔ dɔ de ta a ye émission dɔ de ta a bɛ k'a corriger quoi a ko ko tigi bɛ k'a sɛbɛn cogo min na k'a tɛ sɛbɛn ten cɛ ko ale ka clavier min b'ale bolo o tɛ se k'o sɛbɛn a tɛ se k'a sɛbɛn donc i ye min fɔ a bɛ temps ta dɛ a kɔni kanko kɛlɛ bɛ ka kɛ mais a bɛ temps ta a ko k'i ka dɔ fɔ balakaw kan bon o ye tariku wɛrɛ de ye o ka d'ale yɛrɛ o ye tariku wɛrɛ de ye allo aleykum assalam balimakɛ i tɔgɔ ni jamu Abubakar Sidibe ka bɔ Italie awɔ
tɔɔrɔ sɛ i bɛ se ka i kan kɔrɔta dɔɔni an tulo t'i la ka ɲɛ émission Burama Sumano de b'an bolo bi su in na awɔ a tulo b'i la o diyara ye nɛgɛjuru sira ye 92 42 42 30 ye Burama Sumano an kun bɛ min na o kun ye Segu bolo ninnu ye an yɛrɛ bila i ko an bɛ se ka segin awɔ parce que e indépendance ta k'i ka valeur bɛɛ to yen ka taa walita ta e ye min ta o dun sago ye e ka to a tɛgɛ kɔnɔ kuda ye o bɛ fari fankelen de yira e la o de kasɔrɔ u ye kodɔn d'a ma nka u ma faamuya d'a ma san 60 kɔnɔ jamana in cuncunna dɔɔni de o parce que diri tigɛra k'a tigɛ fo n'a kɛ yiri yɛrɛ foyi tɛ k'a minɛ tuguni o mana bɛn mɔgɔ tile ma i b'o tɔgɔ jugu ta i b'o tɔgɔ jugu de ta parce que acculturation baara daminɛna depuis les premières heures des indépendances mɔgɔ si tɛ se k'o sɔsɔ i ye n faamu ka tila ka na tuguni ka na an ka autorité transition chefferie transition k'a bɛɛ bin ka cantonnaw bila u nɔ la les chefs de canton et autres tubabu nana n'a ka processus ye après u nana ni commandant ye an ka mɔgɔw ma laban ko commandant ma ɲi parce que c'est voilà ko k'a kɛ préfet parce que anw ye haut commissaire bɛɛ lajɛlen voilà sigi an fɛ yan donc tubabu ye an diri tigɛ ta dugutigi binna kankɔrɔsigi binna bisi bila jɔn maire commandant tonta jɔnw bɔra an nana ni gardiw ye an ka laada fɛn fɛn bɛ yen an y'a bɛɛ bila ka laada wɛrɛ ta an ye laada bɛ yen hali surafana ziiri dun gansan surafana dunyɔrɔ ziiri da an jɛn'a bɛɛ kɔ an jɛn'a bɛɛ kɔ maintenant Umaru Koyita n ye nin de fɔ Segu Umaru Koyita ni dɔnkili hali wagati min o tun ye alerte de ye o n ye dugutigi bila ka commandant wele commandant ma ɲɛ dugutigi taara kan to ko sa ye nanalen fa kolon kɔrɔ sa tɛ ɲɔdu nanalen tɛ ɲɔdu olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kolon kɔrɔ cogo di mais mɔgɔw ye dɔnkili lamɛn ko dɔnkili diyara mais la visée didactique du chant mɔgɔw m'o ɲini chaque fois ne ye sa ni nanalen kɔni olu man ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ si nanalen bɛ sanfɛ sa bɛ duguma nanalen tɛ ɲɔdu sa tɛ ɲɔdu olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔsusu yɔrɔ la mun na o kɔrɔ ko kɛwale fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ sa justement an ni mɔgɔ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ni minnu ka tiɲɛ tɛ kelen an ka faamuya tɛ kelen an tɛna ɲɔgɔn faamu foyi la mais o si la an m'a faamuya e ye dugutigi mun kɛ dugutigi mun y'a ka dugu sigi a y'a saraka bɔ a bɛnbaw de y'a saraka bɔ a bɛ kabila in bɛɛ na cogo dɔ dugu la aw sigilen kan mun kan a b'a dɔn a bɛ bɛɛ ka deguli la a bɛ bɛɛ ka kɔɲɔ la a bɛ bɛɛ ka suko la bɛɛ ka ko a b'a minɛ ni ala ni tiɲɛ ye a tɛ se ka janfa kɛ wa a tɛ se ka boli ka dugu bila donc o sago de bɛɛ ka tilen dugu ka diya e y'o gɛn ka commandant wele commandant taara ka bɔ jamana wɛrɛ de kan ka na sigi dugu kunna a fa tɛ a ba tɛ a furuɲɔgɔn tɛ a teri tɛ a kabila tɛ dɔw yɛrɛ n'u muso tɛ denw tɛ taa yɛrɛ n'o ma dugu bɛɛ lajɛlen ka misi feere k'a di sɛnɛkɛla ma wali ka sɛnɛkɛla ka balo bɛɛ minɛ k'a di jumɛn bɛ kɛ an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ masa makan jabate a ka livre de bɛ yen ko le commandant de Kuta fulakɛ ni bamanankɛ i ye problème sɔrɔ u taara commandant fɛ yen mais se tɛ bamanankɛ ye su fɛ o nana ni tulubara ye ka n'o di si tulubara commandant y'o minɛ se kɔni ta ye mais a tulubara ye minɛ maintenant bamanankɛ bolo kiri bɛ jalen ni dugu jɛra a bɛ donc dugu jɛra ale ni kafa nana ale bɛ pɛrɛn-pɛrɛn na fan bɛɛ commandant ka bɔ kɛ kɔfɛ ko bamanankɛ k'i t'i cogo dɔn ko fulakɛ ka misiden y'i ka tulubara nɔni yan sɔrɔ dɛ bon n'i ye nin livre in kalan imagine au wagati déjà la corruption était dénoncée par un griot non seulement corruption do hali limite t'a la ni se foyi tɛ ni sɛnɛkɛla sɛnɛkɛla de don a ma se ka na ni ɲɔ a ma se ka malo situluni u nana o de di a ka maɲumanko tulu e y'o minɛ maintenant se bɛ min ye i tilala k'o fɛn tɛ parce que o sera ka misi n'a den di maintenant pour dire que fantan i bolo fɛn min na mais i bɛ tɔɲɔ ka da i bolo fɛn minɛli kan l'injustice la corruption o dénoncera depuis nin wagati nin Mali kelen de kɔnɔ mais si aujourd'hui on nous parle de l'injustice est-ce que Mali ma yɛrɛ janfa depuis wagati jan si on nous parle de la corruption est-ce que jamana ma yɛrɛ janfa depuis wagati jan e ka Gimbaw ka théâtre ta bɛ ka profiter k'a fɔ yan wari 85 wari ye dénoncer mun kɛ
fo bi a réalité o ti kɛnɛ kan bɛɛ bɛ kɛnɛ kan bon n'i ye nin fɔ sisan nɔ ko i bɔra i ka domaine a kuma ka ca allo Allo, salam alaikum. aleykum assalam balimakɛ i tɔgɔ ni jamu Vraiment Marco ka wele ka bɔ Italie. Burama Mariko ka bɔ Italie Awɔ, n b'a fɛ ka min k'a ka émission lamɛn, n b'a fɛ ka ɲininkali dɔ tɛngun tuma dɔ la n b'a fɔ fɔlɔ ani cɛ a ka laseliw la. A ka kuma ninnu u nafa ka bon kosɛbɛ, a b'anw dɛmɛ minnu bɛ kɔfɛ kosɛbɛ. Ne ka ɲininkali ye min na ni n balimakɛ bɔra ka wele kɛ sisan u ka surun ɲɔgɔn na dɔɔnin. Komi ale lamɛnnen don ale bɛ yɔrɔ min na ale lamɛnnen don jamana ko la. Ɲɛ b'a la fana ani fanga bɛ sisan u ka surun ɲɔgɔn na. Ne ka ɲininkali ye kanko yɔrɔ la. A fɔ ale tɛ se ka kuma président fɛ. Bon n'an ɲɛ b'a la cogo min na a kɛlen b'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ma kanko in ta ba la kosɛbɛ. N ko mɔgɔw dun filɛ nin tiɲɛ yɛrɛ la u taara yɔrɔ jan ni ko in ye. A bɛ se ka don kalansow la kabini dugumada ninnu na fɔ ka yɛlɛ dɔɔnin dɔɔnin. Ale tɛ se ka kuma ni président ye a ko la yalima ka laseli kɛ président ye walasa président u ka se ka ko in ta ba la ka kan in kɛ an ka kan ye. N'o tɛ n'an tola français in kan ne ma da la ni an bɛna dilan nin cogo la dɛ. O ne ka laseli ka se Burama ma quoi. N'a sɔrɔ hakilina wɛrɛ min b'ale la o ko in kan n'a sɔrɔ a kuma tɛmɛna ni président cɛ walima n'a ma tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ. ayiwa a bɛ n'i jaabi Voilà. k'an bɛ italikaw fo walayi kanko k'i ka kɛ kanko défenseur ye i ko Aziz ɲɔgɔnna mais kɛlɛw Kasim kɛlɛw bɛ tila de Aziz bɛ kɛlɛ min na ne b'a soutenir jamana kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni ne b'i ka baara ye k'a ka ɲi a bɛ se ka kɛ an ɲɛ tɛ da ɲɔgɔn na n'o tɛ ne b'i yɛrɛ wele i y'a ye an yɛrɛ y'o misali ye c'est à dire que dɔ bɛ ka kanko kɛlɛ kɛ an b'an fanga fara a ta kan mais ale yɛrɛ ɲuman na ko komi ne bɛ président ye mais ale t'a dɔn k'ale min bɛ Italie ne n'ale bɛɛ ka kan président ka ko la o a t'o dɔn ale t'a dɔn ko a so t'i ye o ale t'o kalama o ale t'o dɔn n bɛ se k'a kunbɛ jama de la jama la maliyɛn bɛɛ bɛ kuma yɔrɔ min na n fana bɛ se ka sɔrɔ yen de mais kanko in talen don ba la dɔɔnin dɔɔnin de don processus ko de don fo mɔgɔw ka jɛ n'o ye faraw nalen dugu in na dugu bɛɛ ma girin ka français fɔ n ko a nana dɔɔnin dɔɔnin de les 7 dialectes là de la zone ou les 6 dialectes de la zone n'i y'o ta o tun tɛ français ye o donc kanw bɛ dilan a bɛ sigi dɔɔnin dɔɔnin de déjà Mali sariya y'a lakodɔn a kɛra an ka langue officielle ye maintenant kan karamɔgɔbaw bɛ yen o kan karamɔgɔbaw bɛ yen n ko bɛ yen jɔn dina fila bɛ yen o dina fila ye kan caman sɛbɛn ka bila o donc o baaraw bɛ na dɔɔnin dɔɔnin de bon experts bɛ yen nɔ Burama Sogono t'o expert ye nkalon ma ye ne t'o expert ye nka anw fɛla don a ka kɛ ten de baara ka kɛ ten kan ka don ba la a ka fanga sɔrɔ a bɛ kalan nɔgɔya a ma a bɛ faamuya nɔgɔya a ma wa an b'an se la koyi nka kɛlɛcɛ bɛ yen nɔ o ye Aziz ye wa an yɛrɛ bɛ k'an fanga fara Aziz ta kan ala sɔn k'aw sago. sago tigiya la ye dɔ bɛ nɛgɛjuru la nɛgɛjuru sira la maa tɛ yen ayiwa an ka kurun min ni kana se siyan na min ye baabu ye dɔ kɛra Burama Sogono i nana bi ka na kɛnɛ ɲɛnamaya a diyara n ye kosɛbɛ alhamdulilah nka ɲininkali kelen o bɛ yen o ye e yɛrɛ sisan k'i to nin bɛɛ la i bɛ ka se ka mun yɛrɛ kɛ mun bɛ e yɛrɛ bolo projet la parce que an kɔni n'an bɛ ɲini fo an ka taa ɲare la de tiɲɛ don Kasim ni souvent n'i donna a bɛ k'i ma degun de o ye tiɲɛ ye faso ko de don ne da tɛ don kuma dɔw la a bɛ faso tɛ ne sara o faso tɛ ne sara quoi en réalité faso tɛ ne sara i y'a faamu nka ne yɛrɛ ka faamuya la souvent adamaden k'i sigilen to i si birintilen dɛsɛlen ko nin ko in kɛra i tile la i jɔda kɛra nin i ka fɔta kɛra nin a ka ɲi ma ne y'o leçon de faamuya moi ne tun bɛ tourner n y'a fɔ cogo min na Yale université Amérique kɔnɔ Paderborn université Allemagne kɔnɔ ni salon international des livres ninnu n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kobaw la bon n tun b'olu de la kosɛbɛ ka ca ala fɛ n tun bɛ nasɔngɔ caman sɔrɔ yen de i y'a faamu voilà sara bɛ yen nɔ i taabali avec le ministère de la culture saoudienne biennale des arts islamiques olu bɛ to k'an wele ka taa saudiya an bɛ taa an ka art yira comme a fɔra ko silamɛya ni artisiya tɛ bɛn Arabie saoudite ministère de la culture de bɛ ne invité
n bɛ taa ni gɔni fɔla ye fo jeda an bɛ taa fɔli kɛ a bɛ wele la biennale des arts islamiques bon fɔli bɛ taa kɛ ayi maa wɛrɛ tɛ ko ne ni n ka gɔni fɔla donc bi sisan bon olu bɛ na ten olu bɛ to ka invité colloque dɔw bɛ invité mais bi n kɛlen don k'an fanga sinsin n ka kalanbulon kan mais kalanbulon in ne tɛ sara sɔrɔ a la dɛ. ayi yɛrɛ ko fu don. fu de don. donc voilà. mais jamana ɲɛmɔgɔw kan ka i dɛmɛ o yɔrɔ in na parce que i fana bɛ ka contribuer jamana denmisɛnninw caman former la kɛnɛ ɲɛnama kan ka dilan ka d'i ma pour que i yɛrɛ ka fɔ la i ka se ka fɛrɛ sinon don o don du kɔnɔna in n'anw taara k'an bɛ taa te min na a bɛ gɛlɛya. a place tɛ yɛrɛ place t'anw bolo ni samiya sera ni san nana an b'an mɔlɔmɔ dɔrɔn ni an y'an fosi bɛɛ bɛ taa so parce que o de se bɛ samakɛlakaw ye k'u ka dukɛnɛ to an bolo ka chambre kelen fara a kan mais dukɛnɛ in yɛrɛ kalandenw yɛrɛ non carte kun ye ala barika la donc an b'u la fɛn fɛn donc n'an kɔni y'o dɛmɛ sɔrɔ o ka d'an ye. non gouvernement kan k'o k'aw ye parce que ministère min sigilen don ko ka mɔgɔw dege baara la u yɛrɛ ɲɛ bɛ e la o. u ɲɛ b'a la k'a fɔ centre bɛ yen. u ɲɛ b'a la quoi. bon u kan k'a dɔn k'a fɔ fana e mago bɛ fɛn minnu na u ka se k'o kɛ parce que olu sigikun yɛrɛ de y'o ye. don o don an b'o de kuma f'u ɲɛna n ko u ka mɔgɔw ɲini u ka olu dɛmɛ. ala ka to k'e ta ye mɛn. a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen kana kɛ tubabukan fɔ ye k'a bɛɛ fusufusu ten san bɛ ban budget ɲɛna nin kɛra k'a sɔrɔ n'i ko ko a ye mɔgɔ jumɛn former a ye na n'u ye an k'u y'an ɲɛna a ka gɛlɛn. ala ka to k'e ta ye mɛn n bɛ fɛ ka min f'i ye. nin centre bɛ yen nɔ depuis 2010. minisiri fɔlɔ min sɔnna ka wuli ka n'i jɔ k'a fɔ an ma i ni tile o kɛra amadu koyita ye. ale tun bɛ baara ni baaradege minisiri kun. a fɔlɔ de fana kɛra minisiri ye min ka dɔrɔmɛ 2 sera anw ma ko dɛmɛ 2 après lui ministre Andogoli Guindo a nana kalanbulon na a taara an nɔfɛ qu'il a grand tour du Mande d'ailleurs n bɛ profiter k'o appel lancer yan an ka san o san an bɛ tour du Mande min kɛ an b'a daminɛ le 10 mai ka taa 14 mai kiri n'a kangaba ye kela su 4 tile 4 jeliya ni jeliya kalan ani ngaraw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka an y'o denfaya ta ka di ministre Ismaël Wage ma ɲina parce que an ka thème ye bɛn ni keleya bɛɛ ye cohésion sociale donc n'i y'o kɛ o ministre de ta o ye bonya ye donc an y'o d'o ma donc sisan nɔ an dɔgɔnin mun bɛ yen k'a fo yan ni a ka ladilikanw n'a ka bilasiraliw ni a ka mais wari t'olu bolo. ale parent pauvre ye. voilà wari t'u bolo tu sens la bonne volonté a ka d'u ye k'i dɛmɛ u bɛ na u b'i dɛmɛ u kan k'i dɛmɛ ni hakilina fɛn fɛn u b'a kɛ bon o fana ye belebeleba ye. donc kasi fo ni jatigiw y'an dɛmɛ yan nɔ k'u ka wari bila ka na ne tɛ. non u bɛ n'aw dɛmɛ parce que centre ne yɛrɛ y'a ye don min ne ko n ko peut-être n'an ka mɔgɔw m'a ye autorités m'a ye quoi. o y'a ye dɛ. n'i ye wagati min na an bɛ Mamu Dafe dɛmɛ ka Segu festival sigi Cheikh Umar Sisoko de tun ye ministre de la culture a don an bɛɛ chaise cɛ cérémonie bannen ani ministre bɛɛ an ye chaise fara ɲɔgɔn kan dɛ mais bi mɔgɔ 150 ni kɔ o de b'u dahirimɛ bɛ Segu festival n'a lamini fɛn bɛɛ lajɛlen na donc ce qui veut dire ni gouvernement yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ fɛn minnu bɛ yen ni mɔgɔw bɛ jɔ u la ni dɛmɛ donna u ma u bɛ se ka wolo mun na ala dɔrɔn de b'a dɔn. kojugu. sinon Mamu ka hôtel bɛɛ lajɛlen tun ye buguso 7. voilà. mais bi festival yɛrɛ invité d'honneur tɛ ku a kɔnɔ. o tɛ kun. résidence de talen don ani villaw pour que ka se ka baara kɛ. o tɛ kun. donc nin yɔrɔ in na ne kɔni ye i ka centre ye don min n ko peut-être mɔgɔw b'a ye mais u t'a kɔrɔ dɔn quoi parce que an ka jamana kɔnɔna na fɛn minnu ni barika kan ka don olu la n'u kan ka dɛmɛ mɔgɔw t'o dɔn quoi c'est que seko ni dɔnko bɔra tulonkɛ la quoi. tulonkɛ tɛ o. a kɛra industrie yɛrɛ de ye sisan mɔgɔw tɛ k'o de ye quoi. c'est-à-dire Kassim, côté industriel ça c'est le côté économique et financier. Mais on peut jamais prétendre connaître un homme sans le connaître dans sa dimension culturelle. Maintenant, le Mali qui était en évolution par rupture totale de nos valeurs sociétales, se dit et reprennent conscience qu'il faut un retour à la source. Maintenant, s'il y a quelqu'un déjà qui est en train de former la nouvelle génération vers ça, et dans ma refondation là. Maintenant,
Wala don min an yɛrɛ a y'an ko an ko réserve sɔrɔ la. Bon an kɔni b'a kɛ. Anw b'a domaine na parce que fɛn min fana ka jugu bi. Vraiment Soumano o ye formateur ko problème ba de bɛ culture domaine na. Kosɛbɛ. Kɔsa in na ni école karamɔgɔ dɔ ye baro kɛ Segu kelen na ye. A ko ne bɛ ka culture kɛ ko comme n b'o dɔn ko sinon ko fan bɛɛ de don. C'est vrai. Ressources ko bɛ fan bɛɛ de don. Parce que ne taara centre dramatique de Kana. C'était en 2007. J'ai pièce de créer une comédie musicale avec Odile Sankara. Thomas Sankara Dogomso. A tout le monde en effet ne va former. On a pièce créée. On a culture fusionnée Nyorona. Badjuru. On a allemand qui a écrit de beaucoup Kafka. On a écrit Joséphine la cantatrice des souris. Nos pièces ta ka glanga Badjuru ma a pris ta. Nous menons pas la quoi. Souvent dans le commun, ne venons pas vous dire que comment la quoi. Ne venons pas vous dire que comment la quoi. Pour quand tu as gelou dire que comment la. N'arrête ces sanga. Nous faisons voilà, on a gelou dire là. C'est comme ça que je suis venu. Mina do me moenta la pe amake wari kama kwa kera dron. Akana tunu akake. Et puis gelou ka famu gelate jugaye. Gelate délire quoi. Gelate karamoya. Exemplarité de tout. C'est un faiseur d'homme au vrai sens du mot. Il faut qu'à ce moment-là, ici. Donc, on a été, tu sais, avoir dit des mots, donc on a calé, il faut le cas tomber aux femmes. Donc, on a voir ce voilà, nous plaît bien, nous à peu près la deuxième promotion. Au lieu de l'amour, tu as mon coffre. Alhamdoulilah, tu as mon clé, au borabi. Donc de la fara kuma kala qui s'en sortent bien ça va que nous était le niveau là on content nous parce que c'est moi j'ai pas été inutile dans la vie voilà peut-être Segu fana anolu fana bɛ se k'a lajɛ kosɛbɛ parce que fɔn dɔw bɛ yen olu bɛna san kɔnɔna na olu bɛ culture dɔn hakili ko i ni mamu bɛ ɲɔgɔn bolo awɔ ni o fana sera ka kɛ o fana bɛ se ka centre dɛmɛ kosɛbɛ et puis minnu bɛ yen fana ka se ka Segu espace ninnu festival fɛn ninnu ani u bɛ rentrer ni fɛn minnu kɛ kalo kalo ɲɛnajɛ bɛ yen u ka dɔw fana programme tout à fait u don programme ni mamu y'a kuma n'u kɔrɔkɔrɔ mais peut-être avec comité ko in cayara non aw bɛ tilo o la o voilà donc n y'a invité a ma ɲɛsin baara ma n y'a invité n y'a ka na ka taa grand tour du Manden na le 10 donc a fana ka taa an baara kɛ n'o lajɛ donc ani jatigi minnu b'an bolo n'u sera ka wari d'an ma hali an tɛ sponsor sɔrɔ ten non a ma nɔgɔn i b'a dɔn bi Burama Soumano yanni n ka i ka kumakuncɛ kuma d'i ma mɔgɔw sɔnbagaw de ɲagalen d'u la quoi o de la aw tɛ se ka sɔn quoi k'o dabila dɛ o dun de bɛ yen dɛ an bɛ jatigiw parce que i bɛ fɛn o fɛn ye a b'a fɔ ko min bɛ nin bolo a tɛ ne bolo o k'o dabila dɛ o dun de bɛ yen e m'a ye mɔgɔ mɔgɔ mana wuli o bɛ kule sisan ka fɔ a da la ko an sɛgɛnna bɛɛ kɔrɔsi ka dɔn mɔgɔ t'a dɔn mɔgɔw sɛgɛnnen don o de ye problème ye sisan quoi ni kumakuncɛ kuma min b'i fɛ an bɛ foli kɛ ka yafa deli kɛ kuma gasi tan tɛ e mun ye baro sigi e m'a dabɔ an ka don mɔgɔ gasi la ne yɛrɛ mun nana ne m'a kanu ka don mɔgɔ gasi la nka fɛn dɔ don hakiliden don hakili ma dafa ka sɔrɔ kuma t'o sɔrɔ ni fili yera a la an b'o yafa deli kɛ toujours grand tour du Manden Kela 2024 le 10 mai an bɛ taa Kela kalandenw ni bɛɛ lajɛlen ni an ka faamaw parrain colonel Ismaël Wage ministre invité ministre de la culture ani ministre des sports u saba de y'an ka invité parrain kɔni ministre Wage u saba bɛ yamaruya d'u ma u bɛ taa kuma construction citoyenne surtout ministre des sports bɛ taa kuma o kan cohésion paix et cohésion sociale Ismaël Wage bɛ taa kuma o kan on a besoin de comprendre ça k'a ye sous les deux angles traditionnels et modernes donc Kela tɛ taa musaka kɔ quoi bon deli tɛ sa nka an bɛ Batuli deli tɛ an bɛ Batuli Ɲani fo an b'a fɔ ka madame Jara Adja Mariam Zouina fo EGK Nafarma Segu de ale de b'a ka so d'u ma ka carte d'u ma san o san ne bɛ taa o ye n ta de ale ye n ta de EGK Musa Keyita ayi
Mamadou Keita Mamadou Konate Orokia dendo Damanfin Bala dendo Nafarma Bala mo dendo Nafarma Sogu dendo min bɛ Siraba John mun aha a mɔkɛ de sigiyɔrɔ di mɔkɛ ma Nangila y'a ye donc o jatigiw b'an bolo jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan minnu b'an dɛmɛ ko muso garijɛgɛ ma o cɛ tɛ se k'a fɔ denba fɛ nka jigi bɛ ko dɔ kan k'an jigi b'u kan ala sago i sago ne bɔra kuma la i Sumano an b'i fo k'i waleɲuman dɔn maa minnu fana kun sɔgɔlen don an ka radio partenaire ka k'u bɛɛ lajɛlen fo su in na aw tulo n'aw ɲɛw garisɛgɛ kɛra Burama Sumano de ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn n'Ala n'a kira sɔnna a ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 an bɛ information daminɛ n'o banna sa min ye 21h ye an na brève kɛnɛ sigi sini kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma min ye Keba Jalo ale tun bɛ yan Falaye Keita k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn bi su in na ta an b'o bila Ala k'an